togo ko suratul mudaththir no fana kungulu meleke ko fo suray na bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim barakatan wasti'ana ambe kalanda menani masabalaw taala togoy munkara jiyenne malla bolen tigi ni kiyaman ne makran tigi do suratul mudaththir kungulu datu ko fo sura ni ye oye suratul mudaththir afana jigina ala kiraka sallallahu alaihi wasallam makka walma jigina ala kiraka alayhi salatu wassalam yanaka hijra ke ka bon makka ka tam madina suratul mudaththir anya fo muzammil damne la ngodo ya bejigi sababu ka kele ngodo ko kelente kadaka mudaththir ka qur'ani muzammili qur'ane kono suron folo min jigina qur'ane kono o yeni surande suron folo min jigina qur'ane kono o de suratul mudaththir na filibe kuma do lawn fe ko suron folo min jigina ko iqra te suron folo yede iqra aya folo de aya folo min jigina qur'ane kono o de iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa katabla aya durula o de aya folo na suron dafalen ka jigi qur'ane kono ni ne folo suratul mudaththir ale de suron ye mun dafalen jigina qur'ane na aka qur'ani suron bela jele ase iqra be sura min kono no ya alaqi o aya duru folo de jigina o ko fe o joray me mu yere suran be dafalen jigina na matige o yeni suran suratul mudaththir jigi sababu ya min bala alakira sallallahu alaihi wasallam yani alaka ci walma yanaka ken nabi nyuma yere alakira kuma to ka taga kuluwo de kono makkay jabalun nur mamun tara umra la walma hiji aw yakuluni ngajande ni alamade ya sanfɛ wallahi abe kina ko kono ni ne ba sanfɛ ni yela la sanfɛ ka dugumala lajɛ ni ye mɔgɔ ye abe kina ko kono de be duguma wati timara yen sigi ba kɔrɔ ye mun fanye yani sira kun ga bɔ ala pour que kun ga se kulu ni sommet la i kun be tile saba de kɛ i baka yɛlɛ kulu ni sanfɛla la ka taa mais an be wati min na bi tile kelen b'i yɛlɛ k'i jigi ni be fɛ ka yɛlɛ ka jigi ka taa garul hirayi lajɛ ni fajiri selila dɔrɔn i b'a daminɛ yani midi cɛ i bɛ se yani midi cɛ i bɛ se ni sera garul hirayi o lajɛlen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka jigin yani fitiri fana cɛ i bɛ dugumala ye o b'a yɛrɛ halisa ko baara bɛ koloni na dɛ o b'a yɛrɛ ko baara b'a la garul hira nka kabako de don yɛrɛ taasi yɔrɔba don k'a ye k'a fɔ maaw bɛ ka tile kelen k'o la taa n ka segin na alakira taa yɔrɔ de tun ye kulu nin kɔnɔna ye alayhi salam aw bɛ taa lajɛ bi waati min na sa ko t'a la wara ko t'a la jɛlenba don ka taa mɛ kira kun bɛ yɛlɛ waati min na a kun bɛ cogo di o de kama n bɛ to k'a f'i ye n ko nabi ɲuman ninnu sɛgɛnna dɛ a bɛ taa kuluwo kɔnɔ kunɲɔgɔn kelen kalo kelen tile 40 a b'a ka dumuni ta an b'a fɔ o ma ko dotation a b'o de ta ka taa n'a ye a fɛ kuluwo kɔnɔna na ni dumuni banna a bɛ tila ka segin ka na o kuluwo kɔnɔna a bɛ taga mun kɛ yen a bɛ t'i sigi ka ala ka masaya ani danfɛnw danna dan cogo min na a bɛ ka t'i sigi ka t'i miiri o de la ala de y'a guider ka taa kuluwo la parce que ala mago bɛ kira la waati dɔ la n'o sera o tɛ se ka kɛ kɛnɛ ma o kan ka kɛ kuluwo de kɔnɔna o de kama a ka kuluwo kɔnɔ taga a kun seko t'a la dɛ ala kira taara o de la a taara o la fo don dɔ ala ye mɛlɛkɛ de jigin a kan jibril ka ala kira to kuluwo kɔnɔ a bɛ bari mun na mɛlɛkɛ sina k'a minɛ ten a ko ala kira ma ko iqra ala kira ko ma ana bi qari a ye ala kira bila o kɔfɛ a ye ala kira bila k'a minɛ k'a bisi mun ka jugu ni fɔlɔ ye a ko kalan kɛ ala kira ko ne tɛ kalan dɔn koyi k'a ye kira bila tuguni kira yɛrɛ bɛ ka ala kale cogo min na alayhi salam sabanan na ala kira ko k'a y'ale bisi a b'ale ɲɛna k'ale tɛ ɲɛnamaya o kɔfɛ k'ale yɛrɛ bolo ko nin y'a salen a sɔrɔla k'a fɔ de iqra bismi rabbika alladhi khalaqal insana min alaq ka taa bila aya 5 la a ye nin kalan kɛ ala kira kunna yɔrɔ min a ye ala kira bila alayhi salatu wasalam ala kira bila la k'ala kira bolila a taara don khadija de kan a donna khadijatu ka yɔrɔ min a dontɔ la a b'a ko dasiruni walima zammiluni a ye n datugu an ba khadija ala kira minɛ a y'a datugu ka fini biri a kunna fo ka siran bɔ ala kira la o de kama muso ɲuman ka ɲi dɛ wallahi muso ɲuman ka ɲi n'ala y'i bɛn muso hakili sigilen ma k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ kalama
idona arjina kono jinyana ya abana fanfanye dusukoshi koyi mi sombe jala ebe kishi kabo bema abide me ka dine na ki de me dun galla mola ki de me fembela khadija ni de kala kra alayhi salam ala kra ni vitesse idona ya mine dron ka da ka brifini bira kunna o ko fa ka ala kra ni ka kra chugo ala kra meleke chugo mina yo nya fa ala kra ayo fo khadija o yorobela ikrata katana ya waraqatu bun nawfal fe ako a ibenge den na jede akwa ye fendo ye anteni ndo di bado o ya ala kra ni ka alayhi salam ala kra ye femunu ya fo meleke de do waraka kunye nansara dine mogode yana ala ka ciden ka ciya kumba jelenka o yorobela akoni meleke de meleke mi kume jigin Musa ka ode jigine filikani ako ngane kan nata domina maganka ubini genka bon makaya nay ne soro nyana mayala mbi de me ka samara talila ko soro ala kira kungulu kun sululenu aya kun korota ka waraka laje ako ahum mukhrajiya yala ne ka mogobina ngewa ko awo kuma min fili dani nabi nyuma shimana nini nyogona ifaka mugo ka genka bodugo kono ite toyene ibege me ibege ndomi abasoro nete nyana mayala nota nayin soro nyana mayala ambe bonyo onfe ase wasoro ni eche korobadi ya kunde sera kusura ayini tamashenu no fala kachide kwala kreatura sokono dela finimba kuna melekede nani jodala ay kuma mifo o kuma de flen irwaya dola ala kra bole kulula yanaka seso meleke clara ka ala kira wele ka kuma fe ala kira ko ale corona jama fe ka klebi la jama fe ka kinini numa la janyete fena mangam borotugune ale kungorota ka manganyini kale nyebe meleke la ni sanche ibrahim kele no ka kamanyere ke ka be sanfe ale sirana odela parce que ay meleke ya ke chugo yere la odo kale sirana abullah khata khadija de fe wala ko ka datu khadijatu kelen ka ala kira datu meleke nani jodala ye kuma munun fo ko ala koti o kuma o de filani riwaya dola ala kira bole kulwola nana sokono nana san saba kofe Allah taala ni suran jigi san saba ko kofe ko ni sura ko nana jigi ala kira ka sallallahu alaihi wasallam be doni ngalaw ka fo chugo anuka la yini ko kono mun ko ni ndo ka ala kira kungolo datugulento meleken nana ka kuma munun fo ayi o kuma de filɛ na fɔra n'a bɛ fɔ a ma ko almudathir mun kelen do ka kunkolo datugu an b'a ɲini ala fɛ ala k'a faamuya di an ma na bismillahir rahmanir rahim na ya ayyuhal muddathir bismillahir rahmanir rahim barakatan wa isti'ana ameni fana damna ni masabala togoy ala min kɛra diɲɛ nɛma labolen tigi ye n'a kɛra kiyama nɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye ya ayyuhal mudaththir ala filɛ ka ala kɛra ta tɔgɔ ma yan tuguni e maa min kɛn bɛ ka kunkolo datugu o y'a sɔrɔ fini birilen don ala kɛra kunkolo la alayhi salam kunkolo datuguba n kan bɛ de ma a ko di qum fanzir nin ye dali bannen dɛ fini bɔ i kunkolo la qum wuli fanzir i ka taa maaw lasiran igata maula papa ni ye kelen de ciden sa bara de damna tofla ala kara fa alayhi salam aha wa rabbaka fakabbir itigi ala kiko fene bonya da aha itigi ala kiko bonya wa rabbaka fakabbir itigi ala kika bonya ko kafiru ka jo ubaka bonya chugo mi ka ala bonya kateme kafiru baka jo bonya chugo mi ka walma fo cugo wɛrɛ la i kana fɛn wɛrɛ bonya ni ala cɛ dɛ i kan ka ala kelen pe de bonya dɔnnikɛlaw y'a yira k'a fɔ kɛlima min bɛ yen n'i y'a daminɛ laban na ka na daminɛ na i y'a daminɛ daminɛ na ka taa laban na a bɛɛ ye kelen ye o ye nin aya de wa rabbaka fakabbir n'i ko i bɛ segin a kan tuguni a b'o kelen pe de fana d'i ma o tuma i tigi ala k'i ka a bonya o kɔrɔ i ka alaw ta ala bonyali k'i k'a sabati aha wasiyabaka fatahhir ika fini kika sanuya da o kɔrɔ i kana fini nɔgɔlen don tuguni kira yɛrɛ kun tɛ fini nɔgɔlen fɛ nka bi ta kɔfɛ i ka fini don mun ka sanu i bɛna ala batu o dɔw ko ko tɛ dɛ ko kɔrɔ i ka fini ɲini halala la i kana maga haramu na dɛ e tɔgɔ de kɛra sa ko ciden walima nabi ɲuman dɔw ko fini ko kuma yɛrɛ de fɔra mɛ fini yɛrɛ tɛ o ko ala kan bɛ ala kɛra dusukun de ma ay tahhir qalbak i dusukun sanuya ala ye ko ala kan bɛ o de ma o tuma na i ka fini k'i k'o fana sanuya ni alaw taala ye aha
والرجز فاهجر otuma jomunu be kiki datiga bela regis walma sa jonunu iki datiga bela ikana kuma jo shife ala karama jo bato amadili ka sujuru be ay ali yerek ne ya be faali ma ko karrama allah waja dawrati atema dilika da jode yo ma chama bora kafriya de la ka islamai me ali to yede ali wolola kono yerede kabna sandan fla ala kara ya naga dona kira yɛrɛ tilara ka sira akwai titi sarai fala tai sarai fala na sɔnna i bɛ kɛ silamɛ ko ali bɔra a ye soda bondakun sagun ka taa a tilara ka segin ka na a ko ala kira min ka kuma faamu dɛ e ko n ka taa n sara n fala wa n'a sɔnna n ka kɛ silamɛ ko awɔ ko de ka ɲi bonya b'o de la ali ko ala kira ma ala kira ala bɛ ne di n fa ma don min a y'i sara n fala wa a y'a fɔ n fa ye k'a fɔ ko n bɛna den dɔ d'i ma mun tɔgɔ ko ali wa ko ayi k'o ma kɛ n'o ma kɛ ne ka ala ka diinɛ doni gulon fo kan sara n fa la a ko n donnen kɔfɛ de sa n bɛ taa fa ye n'o tɛ n tɛ taa n sara la ali donna la kabini silamɛya b'a fajiri da la ali bɛ silamɛya la yɔrɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ka na bɔgasiriki jɔn donna jɔn ye dɔw ko a donna bɔgasiriki ye dɔw ko a bɔgasiriki donna ye nka o bɛ kilasima kɛ cogo min muso fɔlɔ min donna an ba Khadija filanan cɛw la a bɔgasiriki o b'a fɔ denmisɛnninw na ko ali sa bɔgasiriki si kun ka kɔrɔ n'a ta ye kosɛbɛ ko ali ale de nana o b'a yira k'a fɔ nin kɛra silamɛya kɛnɛ cida waati de nin y'a sɔrɔ ala tile ma bɔ kɛnɛ kan fɔlɔ wa rujuza fahajur jo minnu bɛ yen i k'i datigɛ a bɛɛ la i ni jotigi kana jɛ e yɛrɛ kana fara jobatola kan ولا تمنن i kana fɛn di tastakthir ni bɛ caman ɲini dilen kɔfɛ ni aya nin kɔrɔ ka ca tafsiritigiw fɛ dɛ wala tamnun i kana kunna dali kɛ tastakthir ni bɛ caman ɲini o kɔfɛ wala tamnun i kana fɛn di tastakthir i ye fɛn di mɔgɔ min ma i bɛ ka dɔwɛrɛ ɲini a fɛ yɔrɔ denmisɛnninw t'a dɔn kosɛbɛ n'o tɛ maakɔrɔbaw b'a dɔn an ka dugu deli cogo kɔrɔ de ye nin mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ bolola baara min kɛ n'a mago bɛ mɔgɔ ka bolofɛn na a tɛ t'i jɔ i da la ko karisa n sɔn ni numu don i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bese ni daba ni muru dɔw dilan a bɛ t'i fɛ yen sɔgɔmada fɛ karisa n nana i bonya ni jele ye walima daba walima muru n nana a d'i ma k'a sɔrɔ daba ko t'i la yɛrɛ a b'a d'i ma dili min don ala kama dili tɛ dɛ o kɔrɔ ye mun ye n mago b'i fɛn de la n ye nin d'i ma nin ye fɛn dɔ ɲɛbila ye i fana kana ɲinɛ an kɔ dɛ a caman ye nin de a caman ye nin a dɔw yɛrɛ la n'u y'a d'i ma wulitɔ n'i ma fɛn di a ye mun bila wulitɔ bɛ wuli n'a ta ye parce que a ma di ala kama o a ma di ala kama o dili cogo fana bɛ yen ala ko ala kira kan'o kɛ dɛ ka fɛn dɔ di mɔgɔ ma i bɛ ka caman kunbɛn ka bɔ a tigilama yɔrɔ k'i kana sɔn baara ma abada o tuma na kira kan'a kɛ anw dun dɔw ko k'an k'a kɛ ko baasi t'anw t'a la ko dɔw ka laada dɔw ko ayi ala yɛrɛ ta ko fɛn cɛ ɲuman tɛ n'i bɛ hadiya di mɔgɔ ma i b'a di ala kama k'a di a tigi k'i fo walima k'a di a tigi ka dɔwɛrɛ d'i ma hali n'a y'a di n'a ma kɛ haramu ye i kana taa n'o ŋaniya ye parce que ni e y'a di n'a ma fɛn di i diminen de bɛna bɔ a tɛ ten ya i nata dalen bɛ maa o ma ka n'i donna a kan n'a y'i tigɛlankolon bila hali a b'a fɔli min kɛ ko kan b'u fo i t'a laminɛ ka ɲa munna ka da ka e donna ni ŋaniya min i ma bɔ n'o ye o de kama n'i bɛ fɛn o fɛn di a di ala kama i tɛ nimisa o de la n'o tɛ n'i ye fɛn di mɔgɔw ka mankutu ni kuma kɔfɛ bonya kama a caman na i bɛ nimisa i t'a la dɛ ko tuma na i kana fɛn di n'i bɛ tila ka caman kunbɛn o kɔfalen ye a filɛ k'o kankari da alakira alayhi salam walirabbika fasbir i ka sabali tigi ala de kama n'i bɛ sabali fɛn o fɛn na sabali ala kama wa ma sabruka illa billah i ka sabali ka kɛ ala jati kama i bɛ baraji sɔrɔ o de la i bɛ sara sɔrɔ o de la wa ala bɛ tila k'i dusukun fɛrɛ ka sababuya kɛ n'o de ye فإذا نقر في الناقور أي فإذا نفخ في الصور ni fiyɛli kɛra buru la ni buru fiyɛra domi diɲɛ wuli buru fiyɛ ala kama o de maaya walima wulili buru fiyɛ dɔnnikɛlaw ye ni fila bɛɛ fɔ est-ce que wulili buru fiyɛ tɛ ya dɔw ko ayi an salen kɔ o buru fiyɛ k'o don dɔw ko yan'an ka sa buru min bɛ fiyɛ k'o don ala ko ni fiyɛli kɛra buru la don min mun de bɛ yen
فذلك يومئذ يوم عصير فذلك يومئذ ala ko do min filɛni yawmun asir ko ye do gɛlɛya dɛ nin buru fiyɛra don ko do ko nin ye bɛɛ de wulilen k'a dɔn ma nɔgɔn dɛ maa fɛn fɛn ma baara ɲuman kɛ o hakili tɛ sigi ala ko ko buru fiyɛ do ko nin ye don gɛlɛnba ye ala ko do min ka gɛlɛ o ma nɔgɔn dɛ ka gɛlɛ على الكافرين غير يسير على الكافرين غير يسير كدو من نغون كافر كان ادو من نغون كافر كان amana buru mana fiye kan bɛɛ lajɛlen ka wuli e ma baara ɲuman kɛ maaw bɛ wuli la silamɛw yɛrɛ jɔrɔlen don nafsi ko kuma de bɛ e ni ka kafiriya e bɛ kɛ cogo di yɔrɔ e dun y'a nkalontigiya yɛrɛ ko tiɲɛ t'a la yɛrɛ k'i ta kɛ manamana kanfɔw ni sabotage ye janama ko ye tiɲɛ ye wa arijinɛ ko ti tiɲɛ ye sa n'a kɛra tiɲɛ ye a y'aw ka arijinɛ datugu aw dala yen an mako t'a la dɔw yɛrɛ ko heyi a ye don aw ka arijinɛ kɔnɔ an b'an ka janama la an kɔni bɛ mun f'aw ye ni nɛnɛ y'aw minɛ arijinɛ kɔnɔ a kana s'an ma dɛ walima n'ala ye sogo min ni kaba min d'aw ma arijinɛ kɔnɔ ye an kana maa ye tasuma cɛla an fɛ yen dɛ yɔrɔ dɔw bolo k'an bɛ diɲɛ de kɔnɔ yan dɔw bɛ sa k'u ka manamana kan fɔ t'u daw ko n'ala ye sogo min d'aw ma arijinɛ na aw kana taa tasuma ɲini an fɛ jahanama la dɛ walima ni kaba kɛnɛ min dira aw ma arijinɛ kɔnɔ ye aw kana taa aw ka kaba jeni tasuma ɲini an fɛ dɛ nin kuma de bɛ fɔ walima a y'a ka arijinɛ datugu aw dala ye an b'an ka tasuma kɔnɔ an si kana se si ma ale bolo ko diɲɛ de don hali diɲɛ tasuma ni a ka nɔgɔ wa burugosilaw ɲininkaba ye furu bɛ mun kɛ maa la waati dɔ bɛ se a bɛ fɔ burugosila ye k'a ka burugosi jɔ de hali fini pasela n'an ka électrique clé nin tɛ minnu tun bɛ baara kɛ charbon na n'a bɛ se waati la a bɛ f'u ɲɛna k'u ka baara yɛlɛma de blanchisseur minnu bɛ yen n'u b'an ka finiw pasi munna gazi mun bɛ bɔ charbon na a ma ɲi mɔgɔ ma a ka teli ka maa faga o y'a gazi ye o t'a wuye ye tasuma bɛ kɛnɛ ma e bɛ so kɔnɔ mais a gazi o bɛ se k'e faga o tasuma yɛrɛ bɛ cogo di o y'a diɲɛnama ye e ka fili o jahanama kɔnɔ halisa e taga sira ala ɲɛ ka bɔ tasuma na e bɛ ka manamanakan de fɔ an kana taa kaba jeni tasuma ci ala bɛ fɛn fɛn di maa ma arijinɛ kɔnɔ ala b'a labɛnnen de d'i ma o kaba tɛ jeni ye o hali ni kaba jennen nege y'i minɛ a jennen bɛ d'i ma ka sɔrɔ a ma jeni e ma ye ko nɔnɔ kɛnɛ kɔ bɛ yen wa o nɔnɔ kɛnɛ bɔra misi jumɛn na a fɔ misi sinji bɛ se ka kɔ dilan nɔnɔ la walima di kɔ bɛ yen gulɔ kɔ bɛ yen o gulɔ dilanna min n'ala ka fɛnw ye kunfaya kunun de ye aw b'a ɲini dɔrɔn a bɛ sin k'a di aw ma ten o de kama i siran dɛ a k'aw jija aw kana don tasuma na aw bɛ sa don min a ka taa sɔrɔ n'ala ka di a ka arijinɛ sɔrɔ nin de fɔra ko kiyama kɛnɛ k'a ka gɛlɛn dɛ wallahi k'a ma nɔgɔn kafiri ma ko don gɛlɛn b'a dɔn kafiri ma zarni wa man khalaqtu wahida zarni e ka ne to n dan ma ban wa man khalaqtu wahida ani n ye maa min da n kelen walima n ye maa min da a kelen nin bɛɛ y'a fɔ cogo ye ne ye maa min da n kelen n'o yadara ne ma i tɛ n'o to ɲɔgɔn na walima ne ye maa min da don min maa n'a denw da n y'a kelen de da n'o jamana i to n'o to ɲɔgɔn na wa zarni wa man khalaqtu wahida dɔw ko Allahu ta'ala kan bɛ makan kafiri kelen kelen bɛɛ ma dɔw ko ayi Al-Walid ibn Mughira an de la ka tɛmɛ mun ka kisa la dɛ n'an ko a kuma ɲɔgɔnna dɔ bɛ suratu Mudaththir kɔnɔ nin de don ko n to yen n ye maa min da n kelen walima n to yen n ye maa min da a kelen وجعلت له مالا ممدودا وجعلت له مالا ممدودا ننفلو تشاما من فلا بلوني على ديني بدام هل كافر تجلا ننفلو جون يا دام على دوكوي wani nanfolo na caya ko ne ala de ni bela jilen dama no ya darabi ne ala kuna ite no to nywana ni kafiri karsa to nywana war min fla bulo ko ne ala de ya dama وبنين شهودا ani den caman ba min filɛ kɛnɛ kan ni den caman ba ni ala de nin bɛ d'a ma nin den caman ni parce que o tun bɛ waso ni denko de ye ani nafolo karisa den ka ca dɛ mɔgɔw bɛ sirin ɲɛ karisa ka nafolo ka ca dɛ mɔgɔw bɛ sirin ɲɛ n'an fana murutilen don o denko ma bi ko den caman sɔrɔ man ɲi nin jamana ko den ka ca bolo ala yɛrɛ y'an kunna da suratul Arafi la k'aw kun ka dɔgɔn k'ale ala y'aw caya
ka tila ka kangari da ye suratul an'ami ani suratu israila aka n'aw denw fa fantanya ɲɛsiranya kama nka bi anw denw dama dɔɔnin no dɛ hali dɔw yɛrɛ ma furu kɛ fɔlɔ ko ne kɔni an tɛ tɛmɛ den saba kan a ma kɛ Europe ye wa système européen an caman bɛ fɛ ka t'o de la muso dɔw yɛrɛ bɛ yen denko t'ale bolo tuguni denko ma guwa t'a la n'o tɛ waati tɛmɛra an baw n'an musow ka waati muso tun bɛ den sɔrɔ ala san 50 ni dɔ i bɛ taa sɔrɔ denkuranin b'a bolo o bɛ yen nka bi muso mana san 40 sɔrɔ an fɛ yan a farala musokɔrɔninw kan koyi a farala musokɔrɔninw kan dɛ den tɛna tuguni o e b'a da tulu ni jaba la sa den tɛna munna parce que ale b'a yɛrɛ cogo dɔn ka tɛmɛ e kan muso caman taara dɔgɔtɔrɔso la ka planification kɛ cɛ t'a kalama e yɛrɛ bɛ ka na ni diɲɛ fura bɛɛ ye k'a di muso ma k'a ka bange barila ka tigɛ ko f'a ka den sɔrɔ de muso ma ko jɛlen fɛ yen i mana na ni fura fɛn fɛn a b'a bɛɛ minɛ n'i y'i kɔ don i ye fura min san 5000 6000 a b'a bɛɛ fili poubelle la ka d'a kan ale b'a ka lahala dɔn biɲɛkɛla ɲinina sen dan bɛ biɲɛkɛla kan o bɛɛ ye wa o de kama i hakili sigi koyi i muso mana to den nɛgɛ na don o don k'a fɔ den dɔ ma ko lagarenin kan'i tulo bɔ a kɔrɔ dɔw wɛrɛ tɛna o kɔfɛ koyi o y'o kɛlen lagare ye dɛ dɔw wɛrɛ tɛna o kɔfɛ koyi lagareya tɛ cɛ ni muso bolo bi dɛ a bɛ muso de bolo muso mana den o den tɔgɔ da ko nin ye lagarenin ye a banna sa dɛ n'i bɛ dɔw wɛrɛ kɔni ɲini i b'o ɲini n'o tɛ kɔni nin tɛ den wɛrɛ sɔrɔ tuguni n'an sera na den ɲɛ de alors que mɔgɔ caya nafa min b'o la o de b'a fitinin na wa hali diɲɛ na bi Chine bɛɛ bɛ k'i kun na Chine ko a bɛ na gansan dɔ n ka ca ni bɛɛ ye de 1,3 milliard et quelques millions d'habitants jamana filanan min bɛ tugu Chine na bi o ye Inde ye o fana bɛ miliyari 1 ni dɔɔnin sanfɛ bi Inde jama caya de ye hɛrɛ ye wa walima a dɔgɔmani ni Nigeria ni Mali lajɛ bi Nigeria dugukolo bonya ɲɔgɔn 3 bɛ se ka bɔ Mali la dugukolo la Nigeria dugukolo bonya 3 bɛ se ka bɔ Mali la nka Nigeria jama maa 150,000 ni kɔ o de b'a ka ɲɛnamaya Nigeria kɔnɔ de Mali k'a daminɛ Kayi fo Kidali an tɛ tɛmɛ 15,000,000 kan 15,000,000 Lagos yɛrɛ jama ka ca ka tɛmɛ Mali bɛɛ kan hali Caire jama min bɛ Caire o tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ Egypte capitale dɔɔnin de b'olu jɛ 100 la sisan maa 90,000 ni dɔɔnin Caire dama jama min bɛ yen Mali bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a ka ca n'a ye an Mali caya yɛrɛ daminɛ fɔlɔ ko ka dɔ bɔ nin fɛnɛ na a tubabufinmaw mana na kan siri ni karavati ye k'i sigi télé la n'a m'a kɛ tan musow bɛ kɔrɔ n'a taara ɲɛfɛ a bangenugu bɛ kɛ tan dɛ ni den 3 sɔrɔla ka ban a banna a ka ala tanu o kan i bɛ taa sɔrɔ caman b'o kuma fɔ olu yɛrɛ cɛ 10 walima cɛ 10 ni kɔ de bɛ ba la o ma fɛn kɛ aw la o bɛna fɛn de kɛ sisan da la o de kama n'an ye ala ko bila yɔrɔ min ala fana b'an minɛ ten de koyi fɔlɔ musow tun bɛ den sɔrɔ ba ka kɛnɛ den ka kɛnɛ fosi nka kabini muso bɛ jɔ kɔnɔbara la bi fo ka taa jigin i tɛ tile 1 bila furasan kɔ densan don n'an y'a kɛ cogo min na an fana bɛ minɛ ten de dɛ an ye ala dɛsɛ de ala fana y'an to a bolo an bɛ cogo min na bi an bɛɛ b'a kalama k'an kana caya n'an cayara nin bɛ k'a la a furakisɛ kuntanw a ye baara min da musow kan yan ala kelen de b'a muso caman bɛ yen a t'a ka laada ko dɔn tuguni laada bɛ bɛn tile hakɛ min ma a tɛ fosi dɔn a la laada kɔtigɛbali de b'a bɛɛ la dɔ wɛrɛ si tɛ dɛ nin furakisɛ kuntankununw don wa dɔgɔtɔrɔ ɲɛnama bɛɛ b'a fɔ ko nin furakisɛ bɛ laban ka cancer de bila muso la mais o de b'a ka jɛnsɛn an ka dugu kɔnɔ ka taa di musow ma ka taa feere musow ma bɛɛ b'a kunu k'a bila hali nansara minnu b'a fɔ k'u bɛ dan den 3 ma yanni bi cɛ o tun bɛ dan den 3 ma mun ye faransi jama caya n'an ye mun ye den caman de sɔrɔ kunun den caman de sɔrɔla o n'u ko bi k'u bɛ dan 3 ma o t'a to an fana ka caya fɔlɔ nka an ta ka bɔ a la an nɔ la aw ko k'an ka dan 3 ma e yɛrɛ mana fɔ i teri ɲɛna bi k'i den ni i muso kɔnɔya 8 ye walima 9 na a b'a bolo 2 da kun de fɔlɔ ka kule o cɛ i bɛ fɛ k'i yɛrɛ faga i yɛrɛ faga den 8 e bɛ mun k'o bɛɛ la ka sɔrɔ an baw ye denw sɔrɔ yan den 15 den 16 muso dɔ ye kɔnɔya 16 kɛ nin jamana ninnu kɔnɔ yan fosi kɛ b'a la a ka kɛnɛ denw ka kɛnɛ nka bi ta ye muso mana den 3 sɔrɔ kaba banna o banaw de bɛ caya o kumaw de bɛ caya o furakisɛ kunun de bɛ caya o somɔgɔw de b'o kɔnɔna surugu i ka n'i yɛrɛ to karisa bolo dɛ i t'i janto i yɛrɛ la e ni fɛn fɛn ye filan ye a bɛɛ ye cogo ka ye n'i ta ye e k'i kɔrɔlen ye dɔw wɛrɛ si tɛ n'i ka denko nin tɛ o fana bɛ dɔw kun na sa o fana bɛ t'i yɛrɛ di manamana furaw ma dɔw bɛ kunu pikiri bɛ kɛ dɔw ye dɔw bɛ yen ko alimɛtikisɛni nin bɛɛ baga bɛ wuli farikolo la k'e lafiya wa tɛ lafiya o wa caya de ye hɛrɛ ye a y'a to aw ka caya dɛ a kana aw tulo don manamana kan si kɔrɔ ala bɛ denko kuma fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ ye hɛrɛ de
an yɛrɛ jamata an fɛ yan anw b'a fɔ ko an ka dɔ bɔ an yɛrɛ la bamananw ka kuma muruko kuma fan o fan sɛ da kan y'a la wa muru da ka di muru tununa muru bi yɔrɔ jumɛn sɛ kan k'i da don o la i tɛ jɔ kuma dɔw ka k'i ɲinɛ ma e da man tɛ ka don o la dɛ anw mali caya daminɛ fɔlɔ aw ko ka dɔ bɔ an na dɔ bɛ bɔ nin na cogo di mali dugukolo lajɛ ba i bɛ se ka kulo 50 boli dugu dɔ ni dugu dɔ cɛ i tɛ tɛmɛ dugu la i tɛ tɛmɛ mɔgɔ la mɔgɔ t'an fɛ yan koyi i bɛ kulo 50 boli dugu dɔ ni dugu dɔ cɛ i tɛ tɛmɛ maa la i tɛ tɛmɛ dugu la a b'a yɛrɛ maa tɛ yan o a b'a to an ka caya de barika ka don fɛnw na mɛ n'aw ko an ka dɔgɔya dɔ ka bɔ an na fataw ka fa ka dɔw yɛrɛ jɛgoya lasegi hali dɔw yɛrɛ kalo dafatɔ o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o bɛ se ka faga cogo muso dɔw y'u yɛrɛ to hali an ka muso jigin musow bolo yan o ka bange nogo k'o yɛlɛma ka sɔrɔ a cɛ t'a kalama ko ka da kan n'i yɛrɛ to kamalenkɔrɔ bolo k'a b'i fɛrɛ i ma koyi wa e b'i yɛrɛ faga a ye k'a bɛ taa muso wɛrɛ ta ko k'i to yen o b'o kuma fɔ ye dɔrɔn n'i sɔnna an yɛrɛ b'i bange nogo yɛlɛma i cɛ ti bɔ a kalama wa i tɛ den wɛrɛ sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ la o b'o o sariya don olu ma o b'o baara k'ale yɛrɛ la yen e bɛna so kɔnɔ o y'a sɔrɔ i kɔnɔya 4 ni 5 na i ma kɔrɔ yɛrɛ anw fɛ yan nɔ mɔgɔ bɛ furu denmisɛnninya la san 10 damadɔ i bɛ den sɔrɔ daminɛ k'e ka se san 25 ou san 30 ma k'e ka den sɔrɔ dabila denmisɛnnin fitinin o dɔw y'o dabila pewu taga den si sɔrɔ ni baasi kun don ala tɛ nin kunna danna ye dɛ wa banina shuhuda ani denw caman ba den caman min filɛ nin ni ala de y'o d'a ma o de y'a waso ka tila k'a yaada dɛ aha ومهدت له تمهيدا k'ale ala ye fɛnsɛnnin k'a ye fɛnsɛnnin na o kɔrɔ ale ala ye fɛn caman nɔgɔya karisa ye dɛ fɛn caman ba de bɛ yen a bɛ waso ni yaada la n'o ye ni ala de ye nin bɛɛ nɔgɔya ye ko de y'a jama ka yaada ta na ثم يطمع أن أزيد nin bɛɛ kɔfɛ k'a bɛ ka nata an azida k'ale ala ka dɔ fara o kan halisa i banana ka sɔrɔ ɲɛ ni hɛrɛ ba k'i ye halisa i bannen don ni ala ka cidenw na i ta ka tugu n ka ciden kɔ halisa i bɛ k'a ɲini ne ka mun wɛrɛ kɛ ye sa summa yatma'u an azida ka nin bɛɛ kɔfɛ a bɛ k'a ɲini ni ala ka jidili de k'a ye aha كلا إنه كان لآياتنا عنيدا كلا ألا كواتيتن كوي إنه إكادون كان لآياتنا نينشيني كونغيرا علي ألا كاكابوكو يه عنيدا ما كارو جلدي كاكولو جليا آية منا كلا كما تي كوندو أكورو أتي باركنا يكاك سرطالا ألا كو تيجلا ما دي دو كوت مانا علي ألا بكا ale nin cɛni bɛ ka mun ɲini k'ale ala k'o kɛ k'ale t'a k'a ye innahu kana li ayatina anida k'a kun kɛra maa karo gɛlɛn de ye ale ala k'a yaw la aha سأرهقه صعودا ala ko n tɛ nin to yen koyi n b'a don tasuma na tasuma don kɔfɛ n bɛ mun kɛ سأرهقه صعودا n bɛna la yɛlɛ arijinɛ kɔ jahanama kɔti sanfɛ jahanama kɔti ko n b'a la yɛlɛ o de sanfɛ dɛ o kɔrɔ ye mun ye ala bina kulu dɔ de dilan jahanama kɔnɔ k'a ka yɛlɛ o sanfɛ ka jigin kɔnɔ ko a bi yɛlɛ kulu bɛ k'a bolo buguri mugu ye a bɛ bɔ ka bin ala bɛ tila ka segin ka kulu dilan tuguni a b'a fɔ a bi yɛlɛ a bɛ dɛsɛ ka yɛlɛ ale ka lajaba jahanama kɔnɔ k'a bɛ kɛ nin de ale yɛrɛ kɛra tasuma ye a bɛ ka yɛlɛ kulu min sanfɛ k'o fana kɛra tasuma ye mais a bɛ to ni yɛlɛ ka jigi de la kulu sanfɛla la a tɛ cogo si sɔrɔ a la o de sa urhiquhu suuda mina bila baara gɛlɛn kɛlen la i n'a fɔ jahanama kulu sanfɛ yɛlɛli aha innahu fakkara wa qaddar innahu nin cɛ min filɛ nin ma baga ma koyi fakkara ka y'i miiri kuranɛ ko nin na wa qaddara k'a bɛna fɛɛrɛ dɔw tigɛ a la alwalid ibn mughira a taali min kɛra ala kɛra ka kumakanw lamɛn ni kafiru y'a ɲininka ko e y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ ale yɛrɛ k'u ma k'aw yɛrɛ bolo kuranɛ ye mun ye o ko kɔrɔtɛ kan ko an ye kɔrɔtɛtigiw lajɛ jamana nin kɔnɔ yan awɔ kɔrɔtɛtigiw bɛ mun fɔ ani kira ka nin kuma tɛ kelen dɛ dɔw ko dɔnkili da kan dɔ ko ye dɔnkili b'an bɛɛ kun na yan n'o ye poyi da kan ninnu ye an ka poyi ni nin kuranɛ kuma tɛ kelen dɛ dɔw ko fatɔ kan dɔ sa muhamadu n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ an ye fatɔw ye yan fatɔw bɛ kuma min fɔ a si kun dan tɛ so kan muhamadu ka kuma ni fatɔ kuma tɛ kelen dɛ a tɛ dɔwɛrɛ fɔ ko abu jahali ko a masa komi e ko an ta si tɛ sa kuranɛ nin ye mun ye e yɛrɛ tɛ dɔ fɔ an ɲɛna a la ka tila k'a bagabaga k'a d'a kan ala filɛ k'o de fɔ an ye innahu fakkara o kuma fɔra yɔrɔ min na dɔrɔn k'a y'i sigi fɔlɔ walima k'i jɔ fɔlɔ k'i miiri wa qaddara ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ a kunkolo la
ka daka a tɛ fɛ ka tiɲɛ fɔ ko kuranɛ ala ka kuma ye a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dɔ bɔ a yɛrɛ kun na فقتل كيف قدر فقتل ala ko a dangara kayfa qaddara kɛ cogo min na a ye nin fɛɛrɛ jugu tigɛ ka kuranɛ sɛgɛrɛ ni a ye ala ko k'a dangara o la dɛ na ثم قتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ko kɔfɛ ale ala ka danga b'a kɔ a ye fɛɛrɛ jugu min tigɛ ka ɲɛsin kuranɛ ma a ye fɛɛrɛ jugu min tigɛ kuranɛ ko nin na k'ale alahu taala y'a danga an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn danga ani ala ka dangali tɛ kelen dɛ an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn danga n'an dimina ɲɔgɔn kɔrɔ o ye danga la fitinin ye nka n'ala y'i danga ayi tɛ don alijinɛ kɔnɔ tuguni sa o ye ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o tuma na ala yɛrɛ de ye karisa nin danga ko tuma na a ye fɛn min natigɛ a kunkolo la ka b'o kɛ k'o kama ale ala y'a danga summa nazara o kɔfɛ k'a ye filɛli kɛ yɔrɔ ingénieur ka jateminɛ ka ca dɛ a kɛlen bɛ komi a bɛ ka ingénieur ka baara de kɛ ka fɛn dɔ lajɛ a kunkolo la kunkolo jaabi k'o tɔ kɛ ni ɲɛ ka filɛli ye ala k'o kɔfɛ k'a nana filɛli kɛ kafiru kɛn bɛ ka ala kori o kɛlen don k'a bila dan lanbara karisa e bɛna mun de fɔ an ye a bɛɛ ka fisa an k'a mɛn k'i tubera dɛ yɔrɔ Abu Jahali yɛrɛ kun ko a ma ni ye e kelen kɛ ka tugu ala kira ka so la dɛ dɔwɛrɛ tɛ i bɛ fɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan de ka wari d'i ma ka da ka fantanya kun dalen b'i kan yɔrɔ n'o fɔra waritigi ye i bɛ dimi dɛ e yɛrɛ bɛ se ka sarakati di mɔgɔ min ma a ka fɔ k'e bɛ to ka so ka wari de nɔfɛ a dabɔra k'i la dimi de k'i dusu bɔ o ye nin de f'a ye o de kama tiɲɛ fana tunun'a na sa ka da ka kafiriw y'u sen don a sen na k'u daji to a da kɔnɔ ala ko k'a ye filɛli kɛ o filɛli jaabi a bɛ n'o manamanakanw de fɔ ala kira ma sallallahu alaihi wa sallam naam summa abasa ko kɔfɛ a y'a ɲɛ kumu wa basara ka segi k'a kumu ka ɲɛ kumu ka tila k'a gɛrɛnde ɲɔgɔn sanfɛ yɔrɔ maa bɛ dimi mɛ ka ɲɛw kumu hali ɲɛ t'i dayɛlɛ ka tilara k'o de kɛ a ti fɛ fiyewu ka hɛrɛ kuma si fɔ kuranɛ ma summa adbara ko kɔfɛ a y'i kɔ don wastakbara ka tila k'i yɛrɛ bonya a y'a kɔ don ka bɔ tiɲɛ ma wastakbara ka tila k'a yɛrɛ bonya ka bɔ tiɲɛ fɔli ma n'o tɛ a kun ye tiɲɛ ye dɛ a ye tiɲɛ ye ka tiɲɛ dɔn tiɲɛ ye mɛ a ma sɔn k'a fɔ dɛ parce que tiɲɛ dogoli fana ye jitɔya dɔ de a fɔli o ye cɛfarinya ye dɛ bɛɛ tɛ se k'a fɔ dɛ i b'a kira ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam a ko jihadu bɛɛ la sanfɛ ta maa min bɛ tiɲɛ kuma fɔ masakɛ jɛngɛlen ɲɛna kalimatul adl inda sultani jawr maa min bɛ tiɲɛ fɔ masakɛ jɛngɛlen ye k'o de ka jihadu ka bon ka tɛmɛ jihadu bɛɛ kan parce que maa caman bɛ kuma masakɛ kɔfɛ n'i ye o tigi ɲɛ ni masakɛ ɲɛ kɛ kelen ye a bɛ ɲa an caman bɛ kuma caman fɔ koyi nka n'an bilara ɲɔgɔn ka palais la an ye fɛn fɛn fɔ kɛnɛ ma a bɛ bɔ an bɛɛ kɔnɔ an ye fɛn fɛn fɔ a bɛ bɔ an bɛɛ kɔnɔ o de kama Hajjaj bun Yusuf as-Saqafi bɛɛ b'a dɔn Hajjaj ye fagali min kɛ a ka ca dɛ hali ni e tɛ bɛrɛ dɔn a ka ko la i y'a tɔgɔ kɔni mɛn Hajjaj a ye silamɛ min faa a kɔlɔkɔlɔ tɛ Hajjaj a fana tun bɛ to k'i masigi de ka yala yala dugu kɔnɔ ka mɔgɔw ɲininka mɔgɔw b'a ka mankutu min fɔ ale kan a fana bɛ fɛ k'o dɔn yɔrɔ président bɛɛ bɛ nin kɛ o président bɛɛ bɛ nin kɛ diɲɛ na waati dɔ bɛ se président yɛrɛ bi bɔ garde corps tɛ tugu a kɔ dɛ mɔgɔw kana don hali ni gardiw bɛ tugu a kɔ dɔ bɛ taa fo ɲɛfɛ dɔ bɛ to fo kɔfɛ o b'a suit yɔrɔ jan na a dɔw la o yɛrɛ b'u ka mobili boli o t'u buranw fo walima o balima siraw o bɛ taga b'o ye o t'a bɛɛ kɛ ko fo mɔgɔw de ka yɛlɛ tuma dɔw la o yɛrɛ bɛ to ka jigin mɛ mɔgɔw tɛ bɔ a kalama ka caya Hajjaj a y'a kunkolo meleke ka yala yala dugu kɔnɔ a bɛ ka mɔgɔw ɲininka ne ko a bɛ Hajjaj dɔn wa ni mɔgɔw y'a fɔ ko an b'a dɔn mɔgɔw bɛ kuma minnu fɔ a b'olu fara fara ɲɔgɔn kan a taara se dɔ ma dugu soforokun na o bɛ sɛnɛ la o y'a sɔrɔ o tigi tɔɔrɔɲɔgɔnna kosɛbɛ Hajjaj ka waati a y'o fɔ o y'a jaabi a ko ma ko karisa yala e bɛ Hajjaj dɔn an bɛ ɲininkali de la Hajjaj ka koɲa la Hajjaj yɛrɛ de bɛ ɲininkali la tan k'e bɛ Hajjaj dɔn cɛ sina k'a jaabi ne ka sira yɛrɛ tɛ Hajjaj la n'a y'a diya a ka sa bi ala ka danga b'a kɔ a y'an tɔɔrɔ an sɛgɛnna a ka fanga kɔnɔna na Hajjaj yɛrɛ de bɛ ɲininkali la tan Hajjaj tilara ka segin k'a ɲininka a ko e ko cogo di a ko Hajjaj mun n'i ye ɲininka a tɔgɔ la n ko n tɛ fɛ k'a tɔgɔ mɛn ko fila ala ka danga b'a kɔ a y'an tɔɔrɔ a y'an tɔɲɔ
amma here shi sura ka fanga kononan na sara biyo de kadanye ma dangalin alka here shi kana jigi karsaka o yoro bela hajaji ya nyini ga ko ne hajaji ba do ako ma fienti fe ka to ere mewa ngasrata donina hajaji ya kungulu melekelen bo ka foni ki jo akoro ako ne rede hajaji krawrom na chere la ako safe fa do de benela ko kalo ne ka fa be jugu ya kalo kono chien do la chien kele ako ina na beni ne ka fa jugu ya do ne tande ko ne ka fa jugu ya do ina na beno de nye kuma fenfe fo ne ni hankli te nyogon fe ko fa de bena ko yela yere fe hajaji cheto atara ka to no te mateni fama chien flaka ka ko do ila abifa hala nga karamugo bawal mamin baw amu toy kuma tani ma abifa nga mamugo faga mugo min ko fe o kara sayir bun jubair farafindu metabina alaka jombado anoni nyogon che kuma ka chanko sobe me hajaju ko mbifa akoy ne faga mesa imam faga mesa ngambe kuma kerin fi ni ne faga ite mugo were faga ne ko fe akwa banata yofa kabina yofa foka sayase hajaji ma mallafiya masnongo shukron na yidda kabe sunongo sayid bun juweri bina nyakoro ajabe tiga be wuli kisiga ka glance off o jatige bana de kara sobe ka fa ko wala ka jonyman do be mo kana solo made e bo lu toyende nunu na nyogo na wododo o tumala ni fano bara nyogo na min ke wodo abunyara yere bulu ka klaka aywa akodu masabala ka kuma kanin ko nunu beke Allah taala fano ko kata twe o aye fere mun tiga kungolola o kuma usa abino de fai aha فقال إن هذا إلا سحر يوثر فقال كاكا كما كفى كفيرو حكي لمن بكفى منفو إن هذا قرآن مكدوري والما محمد مكدوري إلا سحر فنا كرا قراتي يؤثر أبتو الدنيا من مغوير لك كابي قراتي كلام ورد في ككلا كانوا فو أوني كايركي قراتي دومباي كسراتي قراتي ردو وقرآن الوليد amala kira ka koni ke korote nyuma yere ka fo kabe korote yere donne amabla lo minan kono ay kira ka barake korote doniya yi me ko mo were de baka kala o korote doniya la ko tumana in hadha illa sihrun yuthar lima kadore fala kira ye korote kalandeni abeta kalamine mo were de fe ko dedo aha إن هذا إلا قول البشر إن هذا قرآن ما كدوري إلا قول البشر ففرقلو تيجي كما لما كدوري ففرقلو تيجي ده بقى فاين ما مر بقى فودي على ما تيجي كما نايو ملك ما نكما فو ما مر دفلك كما نوفو أتما قرآن يفرقلو تيجي كما ده أتما أنتني منه أما كشيدة تي على أنتني قرآن منه aha سأصليه سقر ala ko ale ya tabbe fo ka tabbe ke atotura ala desa ala ibn munkala sa uslihi saqar mina chenin do saqaru kono ka jeni ko mina do jahannama kono so kono mun to ko saqar adonen ko fay mekla ka jeni saqar kono da na وما أدراك ما سقر وما أدراك ما سقر أقوال كرام يتسقر دوا جانا ما كنا سودو دي دو إتادو سقروا يمي أتما لامنغا كروفي أها لا تبقي ولا تذر لا تبقي نا يجنين دامنا كاتي تولي كابدا أتي توتو نا يجنين دامنا أتي توتو يفرقلولا ولا تذر أتي تو ينفنا جلمبالي كودي سقروا فمن بين ما جني هل يقولوا أتاتو يكبا بجني كبا ودي سقروا لا تبقي أتي توتو إلا ولا تذر أتيتو ينفنا كوني دي سقروا أها لواحة للبشر سقروني كوي لما لبادي دو فرقلو ماذا لواها أي يتغير متغير للبشر كابي فرقلو دي بما يلما فرقلو تيجي منا بلاكونو جنينا كابي بو إلا هلا كورولا وسقرو بتيني كي فرقلو جنين فوكا با نيرا لا يدون با لا وتي دون وجانا ما كونو سو كودي سقروي عليها 19 عليها وجانا ما كونو سودا اكولوشي با ملكه 19 كوي ملكه تان كونونتون ملكه تان كونونتون كودي باغا جهنم سقرو كولوشي ni farawro mina kafri bado wullati ni dorete fotan kononto bawnsira kafri amayna robela wulla kafru chela ko yala obe dese meleke kelena
olu ko ko ayi meleke kelen taw dese ko tuma yaw jija kiyama keneka meleke kelen kana dese de ato tan shegi ne rebe njono yi wala kafiri ay banaye de ha meleke to tan shegi ne kelen be njono yi parce que fanga kumbala de a adomba ubala kale chogo mi koni mishi fagara gulu kene no fenzera bi jo chamanjela abo sama ko samati bo anola fo gulu bi tige a griya fe ati bo anola fanga kumbala de anga o jaw fanga ni o de fena ale marasa ago ko fanga yere o ka bo adama dum ma o bale ni meleke o de chesa ni awte de se meleke kelen gonina to tan shegi alama doore fo futan konondo e o bamsra e no de bina ndo janama kono janama kono do retina boyere o meleke tan konondo amesra o nyawa ayaw jija kabini nyana ya meleke kelen ngana o dande ato tan shegi ne rebe njonoyi kafira mayna ala gangishi kabo kafiriya ala ko meleke tan kononto ko de baka sakorun kolosh aha وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة ألقوا جهنم قلوشي بو كالي ألما كدوري إلا ملائكة كفنا كرا ملكوية فمن بجهنم قلوشي ألما كادم الدنيا ما كجيني أياك الدم فمري والدم فمن يجوين ويملكو دي وما جعلنا إدتهم ملكة جتدان كتان كنونتون كالي ألما كتان كنونتون دور كما إلا فتنة للذين كفروا كفنا كرا الله جربلي مويه مامون كافر يارا إنا فنين شفلك من ونكامي فو الله جربلا ده كفو كوالا ملكة مليون بلا جهنم كنا ملكة باتام بلا كنا باكلينته كما يرته كم ملكة تان كنونتون نين جتدا فتينيني كالي ألا ياد دابو من كما أبسك كافر الله جربي شكمنا إلا فتنة للذين كفروا كاي أدبوا الله جربي دي كما مغويه مامون كافر يارا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب مامون بيكو كتاب الدنيا دورو ما وفنا بسك الدنيا سورة شكم يهوديو نصارو وفنا بسك الدالة شكم ينكو قرآن يتشين بس ينين يغنى فرانغا كتابو كنا onini kuma fora obina donko ja muhammadu taka kuma kunfe abaka mufo nyedo onye kitabu mingala hanno asuran bana muhammadu la ay mufo ni nyeda ويزداد الذين آمنوا إيمانا ما من فن لمن يرى شاما مسك فرولو فن كان لمن يرى كشكمنا نالك مركبا فربكم ردو ببي نيورو تعالى ما من لمن يرى شاما كفرو كان لمن يرى أسي الله تعالى كملكي تان كنونتوي أو إيرب سينك لمن على لاتي ملكي وفنغا كبونة ملكي نوبي برالة أدم دير ما ملياري جولي جانا ما كنو ديوني جوليولا نافرم ملكي ورتي بلوكنا فتان كنونتو وبالدفر مؤمن كلمنا كان ينايا ما ولا يرتاب الذين اوتوا الكتاب كتاب دير مامنو ما يهودوني نصارى ولوتنا سكتوني على كونيانا والمؤمنون مؤمنون فنتنا سكتوني على كونيانا وليقول الذين في قلوبهم مرض مامنو بي كسيغا بنابو دسكونا ولوفنكو كانتو والكافرون اني كافروا كل فنبنو كانتو كفر منافقوكا siga bana be mamin duskono e munafiki de munafiku binu afo kafiru fana bina afo madha arada allah bihadha masala alay munde misala sugula gushini yede munde la ala na nini misala yede ninna kunyere bewa ala yere na nini munade kadhalika yudillu allah man yasha ala koni chogo de la libi ma lafli wal mamma be filale ala ka ginya kono mami yale ala jiya
wa yahdi man yasha ma bi kandale ala ka diɲɛ kɔnɔ maa min y'ale ala diya wa ma ya'lam junuda rabbika illa hu ma si tɛ tigi ala ka kɛlɛkɛden hakɛ dɔ illa huwa fona kɛra Allahu taala yɛrɛ ye wa ma hiya illa dhikra lil bashar ni kuma ninnu si ma dabɔ dɔwɛrɛ kama fona kɛra wajulu kan ye farikolotigi ye farikolotigi de don ala ye misala gosi a y'a gosi kun jumɛn kama o tɛ ɲɛ sira la misala fɛn fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ ala y'a gosi de an ka faamuyali kɛ an ka kodɔn kɛ an bɛ se ka jidi limaniya la cogo min na ka fara an ka limaniya kɔrɔ kan nka munafigiw ani kafiru olu de b'a ye ko ce n'est pas l'appel ni misala ni gosi kun tɛ yɛrɛ inna allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha ala ko amaloya t'ale la ale ka misalaya gosi fɛn min tɛ soso yɛrɛ bɔ walima fɛn min ka bon ka tɛmɛ soso yɛrɛ kan n'aw ko a bɛ jigin ala la de ko soso ni dimɔgɔ tɔgɔ fɔ kun ye mun ye kuranɛ na ala ko a dabɔra muminun ka limaniya ka jidi ani kitabu dira minnu ma aw minnu fana banna munafiku ni kafiru aw de bɛna ɲɔgɔn sama sa mun na ala ye nin fɔ ala ko maa caman bɛ fili nali ala ka se nin ko ninnu fɔlen kɔ maa caman bɛ kanda nali ala ka se nin ko ninnu fɔlen kɔ wa ala ya nin bɛɛ dabɔ wajulu kan dɔ de kama farikolotigiw ye kalla wal qamar kalla ala ko a tɛ ten dɛ wal qamar min kali kalo la kalo min n'aw ɲɛ fila la n'a bɛ yelen bɔ sufɛ min kali a la والليل إذ أدبر والليل من كلا شوفلا فننا إذ واتمنا أدبر نشوفلا يا قدو نشوفا تاسا من بنا كلفلا بنا على كلام كفكي كلا كلولا كبي كلا شوفلا فننا واتمنا نشو يقدو والصبح إذا أسفر والصبح كنتشيدا واتي كبي كلو فننا iza kuma mina asfara na baka ci ni kene baka ci wati mina ala ko abi kalala fana wati belebele bay wasubuhi iza tanaffasa wati mina ni sogoma da na baka nena kili fiye baka ci kuma ni mina de o klima bo me yele baka na o wati ni wati bado de ala taala ko kabi kalo wati fenana ala mani kale kuma kale li jabi de bala nama fama ko jawabul qasim nin kalli bani be ajabi munde innaha la ihdal kubar jahannama kono so min folen fle ko jahannama so la belebele dodo da jahannama so ala belebele dodo da meleketan kononto o foli o kana marasa ko jahannama so fitini do da ala ko jahannama so la belebele bardo de fora awyeta naziran lil bashar naziran akuma fora papali ni bagabagali de kama lil bashar farkolotigi adamaden ka jando ayre la ko kada ka sobe ni mabara nyuman ke be laba kono nanada kadda boral lasrani de fene kama farkolotigi liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar liman sha'a minkum kunay ma min ja aw chelasa an yataqaddama atigika bara nyuman chaman ke kabla anye aw yata'akhkhara wal ma kabara nyuman nun yagaru igana bara yereke nay je kana la to foydala yani sayachi kuna yi je kanya na yi je kananya ikabara jugu ke o kakita bure na jana masomi ko ni fora la ihdal kubar ko jana maso la belebele do konindo kuma nun da bora ke la saranki papa ki waju ona imami ja ki ga nyuman chaman ke kabla yin na yi ja iki rasulu sala ikana nyuman kelenke ibi taala soroy kullu nafsin bima kasabat rahina kullu nafsin nin kelen wo kele bima kasabat rahinatun ye min bara kebe tono madano de da ika ko bebe garanti ni ka bara kelende ni bara nyana i garanti ra kanya ibe do arjina kono ngani bara ciana garanti te ne garanti te ni garanti te itawro itasma kono na da kullu nafsin bima kasabat rahina ni kele o kele ka tono madalen do na keta de abe fe min ke itono madalen do no de illa ashabal yamin ko fona kera ni woni be kiyama keneka ala bi sege sege ki fese tono madani ka griya kala ba ke ni bela
illa al-istisna, exception. Ko fona kera ashabal yamin kiniyan fanfe dungew mamunun bina ta kiyama kiniyan fanfe dungela ko fona kera olwe ni tara kiniyan fanfe kiyama ibe do arjina kono sikata jama'a sabadeo as-sabiqun as-sabiqun ulaika humul muqarrabun ulu ko nin taraka ba ule mauda ma to bi ni ngalla kuma mi ulu wasro ulu do naw ka so kono lawma rabbi ala kam farauka man ne malin flana o ye kiniyan fanfe maude olu fana be do arjina kono mu sarati ma kum folo numbo o sabana sa olu de numa yan fanfe mawi olu de bina tatasman kono da fese libani sege libani akumbo olu de kanda no taala ko ku bebe sege ku fese ko fona kera kiniyan fanfe bolo dungewi aha في جنات يتساءلون في جنات كل دالنتو أرجينا كنو يتساءلون كوبي نيغونين كدامنا ni wati kadi koy iddonen ko farjina kono aw dambe aw ka glawna duminun kera jiwmina yoro adama denka baroko tige bali o asro kono farade nota ko ngoto ga baroko ndagala manjaw na duminin kera kono bana wa minogo fene temera jiwmina ala kanga bonya min kawye ayo chaman soro sada no kera udale haklebe soro ka jigi jiana sisa arjina kono maw koni ko ku to arjina kono nogo nyininka de bina damene sa aha عن المجرمين وبين كليك جون كولا كوجو كيلو مامون يه كوجو باو كه كچينون كه كسا كافر باو نكو كولا بنا جوغدي دي انتر كرسامون كو مرتلا بيمي نسيغي نون كه غلوميناني جنا كلاني نكو علي تارامي جواسرو دالن جهنم كونو نان دالن جهنم كونو سوره قاف لا بافو نينا يلا كداو ينغا hijabu boni jahannama kono de unjeya ala o kadanya de ambe fe ku yita suma kono baka jeni chokomena o rabbil alamin hijabu bo arjina dew ani jahannama kono mawce idalimi ka glanka sumaya bani koro yiri dinduna kono sugu nyimena glow diw nono iboko bemi ere dambe nyebe dola kule la jahannama tasuma ni nyokoche wa ibani ninga ko ni anyi ninga bi jabi fana nunu fleka jabi do ditsa ku baga nyini ngalike tonyoli kelaw ku jugu bakelaw ulu ka kunyala aha ما سلككم في سقر وني نغراده افركم ما كان سي سخرون غنايا مو سي نينجانا ما سوني الا ني كان غردانيه كان ماينه مو دو سقرو كنو اها قالوا لم نك من المصلين قالوا كيو كانتو لم نك من المصلين ان كنت سلي ان غسلي باليا دي ان سي سقرون كنو نوتام يورو من بي توتانا كوي سقرون يفمبه داون كفو هيره ngamba ke chugo kanto jiena ya lam nakum min musallin kan kunte selide o de ya unzoro ne ko selite islamiyai onini nunga kumate kelenda o chama yita fe selite islamiyai fene ibulo jigi kiyama kana kay jije ga jabi kana kan nyoyna mo mawki nege o ye jiya la dayo mawka nyogo nege jiya la dayo e ngay ki yere nege o yeta chien sada selite islamiyai nunu nyini ngara munyaw se tasuma laya kwa kunte zelini silamaya jo senjoli duru ta o duru la seli kere ne fora ya kan kunte zeli atawdu summa foya jagama foya hiji mafoya kwa munaw do na jahannama la kan kunte zelini ene isigi kate da kuna mamunu baka ta seli ki bolo korota o ye kakan ko fala ye angoni mbia ko ngani yakanya doron seli tai ole ban fayan koy nyoko negenga yoro wuli nege be kono min kono ni ko kofe ko jawo bo senatelew aya soro seli kumandi ma do fana yan ve yan kuy a fole ko seli ti islamiyai be go ya to lu bolo jigiya olu sembo ala seli ti islamiyai ala kira sara ka seli ko kuma de to ada kasa bo baga ay seli de aka na seli blan gofe umar bin khattabi sogora de ka to seli la ni moy usman bin affan kilalen ko seli la de o ka soro ka da ka kantige Ali ibn Abi Talib atato misiri la de seli yoro la o kamuru turala enunu be sara ko to seli ko de la sunko te jaga ko te heje ko te ma ka islamiyati sabatini barashi ni selite e ka fo ko seliti islamiyai almami selito la shuk na o ka quartier la est ce que ayi ngale ke ko shumi zale vle sungolo temele ayo suwa e o nyini ngale me almami nda ya fon est ce que ni shuk me jaga bo atara hiji la wa amma nyini ngale me kelen ko est ce que abisili
al sai ko siriti islamai ni ma ke islamai je islamai ya rete ni silim ma ke islamai o bayira ka fo ko islamai ya rete abe fo de seli kala jogo mangante ka tie mais seli islamai ya ma min di seli ani ma min be seli jogo mai seli kala kadala e kati seli balika angala ngona gana ma ummati seli ka ko mandalai ay nota Abu Talib la je ka ala kala fanin jini jogo nyuma jume ku me muntala ay jogo nyuma be fara nyoaka enga muyani ala che nyoai seli balani ndia seli balani nduku amma do islamai ala odi ani ala che nyoai e bi ta ke ta mai te nyon so jalamba ko seli tai alera tita misiri la wati be doro ba o kan yere kafsa nawe salama ko tawla wati ba bi kelela misiri ko nay an goni ma ko te daga kuna anti ma juguya an ngani e kan seli ko nin tai ha jamana ni na me se nyogo ngena de wallahi nyogo ngen kam mi ma ve ya te nya jamana shika ati yoroshi ma umma yala la ni ya nyini kan nyogo ngen mi bi malla ya te yoroshi la asi beta jamana do la kafiri kungele undo tala abana ngam ve ya islamia to bana an yere ko an islamia bi kele kala nga ni ko ko ambora la ni jogo doyi o ye kele isa de asore kun dala yere yana nga nyoy ikun dala yere ayaw jija sella de ibe saddo mine ye gasiri wallahi jijal ni negere ki banseli ko maki bolo fla de sega ko te sakaru dunga fla ka kuma de ne man sebe emi mbaka la me ma sebe ala ka kuma de du qalu lam nakum min musallin kan kunte seli o de yanse jahannama kono yande ولم نكن نطعم المسكين كان كنت فانتم فنلا دومني كونغو كومي ماو فان كرفيا انغا سرا كوندالا anti la dumini akuma kan duma kundanda hala ante mashuka bla ila dumini nina kan kunte ni fana kede nin kunya njogoy وكنا نخوض مع القائضين وكنا كأنتو جينا نخوض أنكو ما نيرا تشوغبادي mana ko kayro mana kuma foro an gonu kuma kayro bela fo nyuman kayro kan kuma nyere chogoba ma al khaidin chogoba bawfe mamunu mago kuntala ko la anga geran kuma sige inde uluka kuma kun kandanye katime manyana mauka kan kuma nyere chogoba de kan fara yere chogoba baw kan koy ko fana kunyan jogoyi alama baga made ni fana de kara sobe nando na tasmana وكنا نكذب بيوم الدين ان يركم كيما دون galon tigiyare ko kiyama koti tiensa jo anga dome ce sont des histoires jo anga dome jontara kiyama kana jonye jahannama ya nyela jontara arjina kono aya jo anga dome sa here kanka kuma ninjara kwan kumbolo kiyama koti tien ja tien do koy audience tasma kono ya حتى أتانا اليقين كأن ترتي فسياننا أنغش جسياتي كوتوكوي كأن تراني نجولا سياننا أنولو أم ببومون كلام أني بانير لكيا مكانك جسيتاني أنكم منا منا كان فودلا أنكم مير مرسولا كأن تراني ندلا فسياننا أنصر وسيا الله بان فنا مجيانا ده أنفلو جهنم كونو سولي كونو أم تكرا باراي سادا ne jahannama kono denka nimisa kan voye ku to tasma kono na aywa akarin tan so ta jahannama kono denko ni jota ala ta yani gasa yigi jije kanyu monke no dai salen ko fe ni nimisa kan no na fashita ese wo gani kuma ko fe obina na fasoro itina na fashisoro mumna tugo ala ibina mew ala bina yurula ni be mana kande ne ko kan yawo bana afla toro de kono na nasa mbabla ya wati koni ya nzoro ya nala yesigida wera irana sa jana makono diunga kuma tobe ga chogomi anu fo nyoyi ala ko wati irana wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh suratul mudassir aya bisaba an shegina سورة المدثر باش كما يدوروا بيولون فلا أنوارو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون
عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم همر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى تنو كوالي منو كنيني مسابالة في أكمل سوابا مفوتا ونكتا ونين نتابل جلنا أمبي كشيني نما تشامنيني الله في أكو شروع كجونا منديك بالقاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم jomin do ni sella ka shiye kilin pe Allah ta'ala be siri ka shiye tam no bora yananga wala nabi nyona fi tafsir suratul mudaththir sura min be ni ala ya togoda ko kungulu datu ba ko foli wal mamami kileno ka kungulu meleke o ko fo sura ambe o sura ndela aya bisaba ani shegi ala ko amma ako kullu nafsin bima kasabat rahina ako niwo nimbe ibe femin ke wale yake to jiana ibe tono madano de kiyama kenaka niwo nimbe ibe bara min ke jiya kono ya ko bara kelene bina taki ka garantie kiyama kenaka nakara bara nyumai falillahi alhamd wori batu ala be hinila wori bi gar jina kono don fana noya nga nakara bara jugu fana waliyazu billah wori batu ibe lajaba wori batu fana ibina do tasma kono nana o qur'ana madimbe baro barake ka bara nunu jatimine bara munun bina ke sobi ke kishi kiyama kenaka iko bara woluma ko don ko bara masnake wala sama sabala ka hinila nga bara barabe ke sobi ka adam maddi ka kle gwaila bara mimbe ke sobi ki laban tasma kononana imangante katimo bara da fe kuma te ko bara masnake kada ka adam maddi mana fen fen soro nyana hanno onnata kera samba kile ibolo ni sara ki do jahannama kononana abeke komi makle kilenge damuna jinya kononana ya usman Allah ta'ala ko ya kullu nafsin bima kasabat rahinatun adamadin be walma ni wonnin be kabela jilembe tono madda kiyamadun na kabara kelende ye fe min ke ki to jinya o bara masnad bina taki ka garanti alafi aha إلا أصحاب اليمين don gala do yayira kullu nafsin bima kasabat rahina ni wonnin be ki ka keta ibe fese fesa la itetui ibe fese fese ala afitini fara kuma baka kitetui kwala bi korobo abela ki woluma abela ki fese fese abela illa ashabal yamin kufuna karakini an fanfe mogoy ango jama be klakiya maddo kata sabade ashabul maymana ma ashabul maymana
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك هم المقربون ما دو من كنيان فانفلالا الحمد لله ويمغو نيماي بارا نيانا جينا والموني بارا دو سيرا كياما على كلارا كيفا أمم كداك سرنا دوني بمؤمنين دي نفا كافري سرنا دوني تكوي دي إني بارا جيلين بورا جينا يا كسي كياما والما إني بارا دفو ما دو بورا جينا كياما كنكا على يمغو توكا يفايما olu mogo masnaw olu be fara kiniyan fanfɛ mɔgɔw kan mɔgɔ filana o ye minnu tara ɲumanyan fanfɛ i ni baara ɲuman ma bɔ ya yɛrɛ walima e yɛrɛ bolo ye ɲuman kɛ mɛ a ma kɛ ala kama o tigilama ka baara o bena taa kɛ sanji kɔrɔ wɔsi de ye kiyama kɛnɛ kan wa qaddimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura ma dɔw be o bi baara kɛ ala ko k'u ka baara ale b'a kɛ gɔngɔn de ye ka fiɲɛ don a kɔrɔ fiɲɛ bɛ wuli dɔrɔn a bɛ buguri cɛ cogo min i ka baara fɛnɛ tɛ sabati k'a bɛɛ bɛ wuli ten o numanyan fanfɛ mɔgɔw olu de bɛ taa jahanama kɔnɔna la ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma maa sabanan kuma dɔ la maa fɔlɔ yɛrɛ o de ye sabiqun sabiqun maa minnu ye danni kɛ maa minnu ye danni kɛ aw bɛɛ bɛ arijinɛ so kelen kɔnɔ mɛ aw ka daraja tɛ kelen ye dɛ aw bɛɛ bɛ arijinɛ so kelen kɔnɔ aw ka bonya tɛ kelen ye ka bɔ Alahu Taala fɛ k'ala s'a ma a kelen bɛ i n'a fɔ maa dɔ bɛ yen a ye so jɔ so ni a ye mɔgɔw wele ko n ka so dayɛlɛ bɛ a ye na a ye dumuni labɛn kosɛbɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu danna du kɛnɛmala la yɔrɔ dɔw bɛ yen o tɛ kulun kunna o tɛ kulun ju la n'olu donna olu tɛ se hali salon kɔnɔna na olu bɛ da kulun dawolonin de la n'o ye du kɛnɛmala ye dumuni bɛ d'aw ma ye aw bɛ dumuni kɛ aw kɔni donna du kɔnɔna na ka da k'a ye du kɛnɛmala sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu y'a ka invité belebelew ye a ka salon dɔ bɛ yen a y'olu lasigi ye ka dumuni dɔw olu fana ma nka mɔgɔ dɔ bɛ yen a y'olu ye yɔrɔ min na dɔrɔn a yɛlɛla n'olu ye fo so kɔnɔna na a yɛrɛ bɛ taga ka dumuni kɛ yɔrɔ min na a n'olu taara fo yen est ce que ni maa ninnu place ye kelen ye ni welelikɛla bolo a tɛ kelen ye dɛ aw bɛɛ kɔni donna so kɔnɔ aw bɛɛ ye dumuni kɛ mɛ aw kunbɛra kunbɛn cogo min na kelen tɛ aw lasigira sigi cogo min fana na o tɛ kelen ye warijinɛ kɔnɔna fana bɛ taa ne dɛ n'a fɔra k'an donna arijinɛ kɔnɔ an bɛɛ y'an yɔrɔ sɔrɔ alhamdulillah mɛ an place tɛ kelen dɛ an kunbɛn cogo tɛ kelen dɛ e mɛ hadisa kɔnɔ a bɛ yen ko maa min sunna ka ɲa kiyama don k'olu bɛ don arijinɛ so da dɔ de fɛ mun tɔgɔ ko rayyan o bɛ don da min fɛ sini o da tɔgɔ de ko rayyan e donna kɔrɔnfɛ da fɛ nin donna nin fɛ nin donna a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ arijinɛ kɔnɔ mɛ aw donda ma kɛ kelen hali aw dontɔla bonya yɔrɔw tɛ kelen dɛ n'a fɔra k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la ko lajɛ belebele dɔ bɛ yen an ni président kan ka ɲɔgɔn ye est ce que n'an taara an tɔw bɛ don da min fɛ ni président nana a bɛna don da de fɛ yan n ko danin dɔ de dilannen don officiels bɛ don da de fɛ ka na n'u tilara u bɛ bɔ o da fɛ o y'a sɔrɔ an tɔw bɛ ka ɲɔgɔn gɛrɛndɛ an dontɔ n'an bɔtɔ o daw fɛ mɛ an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ sali kɔni kɔnɔ mɛ an doncogo ma kɛ kelen an bɔcogo tɛ kelen o b'a yira an bɛɛ donna arijinɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ ye mɛ an pilasiw tɛ kelen bonyaw tɛ kelen darajaw kɛcogo tɛ kelen masaba ala fɛ ko tuma na maa fɛn o fɛn bɛ sa kiyama kɛnɛ kan fɛsɛfɛsɛli b'a bɛɛ nɔfɛ n'i ka baara kɛta ye ko fo n'a kɛra kiniyan fanfɛnmaw ye maa minnu sara ka sɔrɔ u ka baara ka ɲi diɲɛna ala bɛ fɛsɛfɛsɛli dɔ pan olu kunna fɛsɛfɛsɛli dɔ bɛ pan olu kunna olu ka ko tɛ sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ i n'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u ye baara pici paca yan'u ka se ka se Alahu Taala ma aha في جنات يتساءلون في جنات يتساءلون أما دونين كفارجين كنكو دالن بي وكغلون كواتيمي وبنا نيغون نين كادي كي يتساءلون نين غالي دو بنا تمت موني نيغون جي اها عن المجرمين ونين غالي نيشين بي جون ما نكو كارسا تونيولي كلامي كومام في والما انغا دو كونو بارادال سيغي كونو دوغو كونو نكو كالا هلا كرا تشودي دي karsa min be nan kume kuma na ko canti ta ala ko lawa na ba fo ko non ne madal walma aw kata o kasiri lambe sigiya walma ni kiyama ko ni na tarake galoyedu ni bebe yo o yala o ko jugu kelaw ku kala hala be yoro jme jawo ko jugu kela nunu be jahannama de kono nana ulu do na tasma kono kasoro nyana ya o baga nyuma ngelaw sabote baga sabote hali do be sella o madala ko kiyama ko eknye koy ma do be abedina hakemere la ta do ni chrétien wuli la i b'a ye église kɔnɔna na donso fana mana wuli i bɛ kariya y'a bolo kariya
o be nege munu gosi ɲɔgɔn na ka mankan bɔ i b'o y'a bolo a bɛ donsow fana ɲɛ a bɛ zurubilen gulogi la a bɛ kariɲɛfɔ la olu ɲɛ ni kumara fɛ ko a y'a jɔ an ka dɔɔni k'a bɛɛ la dɛ ko kiyama don maa t'a dɔn mun ta bɛ kɛ tiɲɛ ye ni silamɛw ta kɛra tiɲɛ ye n ye dɔɔni k'o la ni kerecɛnw ta kɛra tiɲɛ ye n ye dɔɔni k'o la ni donsow fana ta kɛra tiɲɛ ye o y'a sɔrɔ n ye kariɲɛfɔ caman fana kɛ o maaw bɛ yen ni maa sugu de tɔgɔ ko munafiq a bɛ ka dɔɔni kɛ bɛɛ la ka bɛɛ ka diɲɛ ɲini k'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o tuma olu kojugukɛla minnu sara diɲɛ kɔnɔ yan kiyama kɛnɛ ka baara ɲumankɛlaw de dalen arijinɛ kɔnɔ olu bɛna ɲininkali kɛ kojugukɛlaw ka koɲa na ne ko karisa kojugukɛla masinaw a ka ko labanna cogo di dɛ jaa o bɛ jahanama de kɔnɔ an ko Alahu Taala bɛ hijabu bɔ u ni jahanama kɔnɔdenw cɛ u k'u ɲininka mun ye aw se yan walima mɛlɛkɛw bɛ ka jahanama kɔnɔdenw ɲininka waati min Ala bɛ arijinɛ kɔnɔdenw lamɛn o la mɛlɛkɛw bɛ ka jahanama kɔnɔdenw ɲininka mun y'aw se yan o waati kelen y'a sɔrɔ arijinɛ kɔnɔmɔgɔw ɲɛ b'u la o waati kelen y'a sɔrɔ arijinɛ kɔnɔmɔgɔw tulo bɛ o la a bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye arijinɛ kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ de bɛ ɲininkali kɛ walima mɛlɛkɛw bɛ ka ɲininkali kɛ tuma min na o bɛ bɔ o kalama ko tuma u bɛ ka ɲininkali kɛ kojugukɛlaw ka lahalaya la aha ما سلككم في سقر ما سلككم في سقر أي ما أدخلكم في سقر من دي أولا سيني سقر كنايا نجانا ما كنا سومين توقو سقر من أو سيا ما كان سوكر دونين كنا أو جوتالا ده ولكن ما دام دي منا دو جهنم كنا يكان جلكي ده نوتا سيرا چاما يرالي لا ساد كرسانيه نيمبارا كي لبا يتسمي نيه نيمبارا كي لبا مدو جهنم كنا kanin fɔ san joli ni kuma bɛ sen na o bɛɛ la ka tila ka sa ka don jahanama kɔnɔ i jɔ t'o la dɛ maa ti fɛn min dɔn i ti minɛ n'o ye mɛ k'a ye k'a mɛn e ka tila ka sa o ka don jahanama la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i jɔ t'o la dɛ i jɔ si de tɛ a la o tuma na ninnu bɛ ɲininka de ka sɔrɔ Ala b'a dɔn kun min y'o se ye ko mun ye aw se nin sakaru kɔnɔna na mun de y'aw don yan dɛ o ko de قالوا لم نك من المصلين قالوا جهنم كنو مامنو بسقرو كنو كوبي جابي دودي نياي أنسرا نسقرو كنو يا لم نكن من المصلين أن كنت سليك لدي لم نكن نصلي أن كنت سليك أنتو جنايا كودي أنسي سقرو كنو نانا راني أبانا إنساد كدلو جو يريكا فاعترفوا بذنبهم فسوكا ashabi sahih ma yere ka i ka jurmun kele ka jonzona kala tiena ne de jota la o de jahannama kono dentay ka fo wala saw hina ka do mala jawdi bina do de fara o kala jabaka munye aw se saqaru kono ya qalu lam nakum minal musallin kan kunte selide jaselika bonkoy an kunte selide ni bara hake min bey Ala ko beye ko toy ka seli de doni nun da kono o bayra seli ka bonde wallahi o bayra seli ti fen fitini seli fen bade ni fen ka bo ala bata togom wala kama nala meleke o ka jigini fo kuma o kuma abe jibril fenata fo tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha meleke o be jigi jibril fene be jigi otuma jibril te meleke yo meleke do de nga place bunya kama ala be klakata togom a place bonya kama ala be kila ka ta tɔgɔ ni fana seli bonya de dɛ n'o tɛ ala bato ti seli dama ye dɛ sunya dɔ ye jaga ya dɔ ye hiji ya dɔ ye bangebala bato o fana y'a dɔ ye sigiɲɔgɔn ka hakɛ sabatili o y'a dɔ ye halala donni nin bɛɛ y'a dɔ ye nin si man kan tɛ ka tiɲɛ jɔn bolo mɛ nin baara 120 cɛ la ala ka seli de t'a tɔgɔ ma ko mun n'aw donna jahanama la k'an kun tɛ seli de yɔrɔ ne y'a f'i ye n ko maaw k'i nɛgɛ o man jugu o ye diɲɛ laada ye mɛ i k'i yɛrɛ nɛgɛ aw ye ko dɔnbaliya ye sa dɛ e k'i yɛrɛ nɛgɛ ka to yɛrɛ marasa bolo o de ye ko dɔnbaliya ye seli ka bon koyi maa donni silamɛya la fosi tɛ yen mun ka bon ka tɛmɛ seli kan o fɛn fosi tɛ e ma ala ka ciden ko sallallahu alaihi wasallam wa ju'ilati qurratu ayni fi sola ale ala kira ka ɲɛ ka damu yɔrɔ kɛra seli de ye ni ala ka ciden ye selikɛla ye walima ni seli waati sera dɔrɔn k'a bɛ nisɔndiya de riwaya dɔ bɛ bukhari kɔnɔ ko ni ko kun bɛ fɛ ka caya ala kira ma alayhi salatu wasalam a bɛ bilal wele a b'a ko ya bilal arihna bisola bilal an lafiya ni seli o kɔrɔ mun ye ni ala kira donna seli kɔnɔ de a bɛ lafiya mɛ ni anw donna seli kɔnɔ de an bɛ tɔɔrɔ a tɛ dɛ n'an donna seli kɔnɔ dɔrɔn y'an ni sirilen de ye k'an da kun ni salamu ma bila an si tɛ lafiya an si de tɛ lafiya
mais ala ka cide ko na kun donna seli kono kun ya lafiyalen de a farikolo bɛ bɔ ɲɔgɔn na nisɔndiya de bɛ na o waati kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko seli tɛ fɛn fitinin e ma ye sariya la hali ni muso banna ka seli sariya b'a fɔ k'i k'a furu sa mais ni muso tɛ jagabɔ sariya t'a fɔ a bara k'i kana furu sa sariya t'o fɔ dɛ muso b'i bolo a tɛ seli sariya b'a fɔ i k'a fɔ a ye munna a tɛ seli n'a ko tiɲɛ na seli ko nin a y'i makɔnɔ dɔɔnin dɔɔnin silamɛya ye baara ye dɔɔnin dɔɔnin taalen ɲɛ min na seli waati de bɛ d'i ma koyi an b'a f'i ɲɛna tile 3 de b'i bolo i ka seli a kɔnɔ ni ma seli dɔrɔn a bɛ fɔ cɛ ye a ka muso wɛrɛ ɲini silamɛ cɛ man kan tɛ ka kafiri muso mara walima muso cɛ de tɛ seli a y'a fɔ a ka mɔgɔw ye a kana ko a denw cayara sa to ni furu kɔnɔna la ala de y'a latigɛ o tɛ dɛ yɔrɔ musalaha min b'an ka ɲɛnamaya la o ɲɔgɔnna diinɛ baara tɛ denmuso bɛ se ni kungo dɔ ye faso la n cɛ tɛ seli maa min bɛ wuli k'o ko sɛgɛsɛgɛ k'a baara k'a ta ye o man ca dɛ yan'an ka taa kuma cɛ fɛ dɛ an b'an base denmuso de kan an b'a ko sabali sa e cɛ ni ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen muso kana cɛ yɛrɛ lebu taga i ka sabali nin kɔrɔ den caman sɔrɔla kaban e bɛna mun na ko halisa k'o tɛ seli aw bɛ da dingɛ kelen kɔnɔ wa a kungo i kungo taa i k'i sigi i ka furu la nin de t'an fɛ yan wa mɛ aw jɔ t'o la dɛ walahi aw jɔ t'o la maa si t'a denmuso karaba k'a ka sigi cɛ kunna cɛ min ye kafiri ye n'aw y'a kɛ aw denmuso ni cɛ bɛ jɛnɛya de la wa minnu y'a bila ka taa aw fana ta fila ni cɛtigi a bɛ dɔ sɔrɔ a jurumu na fɛn dɔ bɛ yen musala t'a la o cɛ tɛ seli dɔrɔn a b'a ɲininka mun kɛra a cɛ na seli de gɛlɛyara ma nin waati an y'an den di ma k'e silamɛ de n'i tɛ seli an b'an den minɛ i la dɛ o kɔfɛ denmuso y'a yira k'a ma seli daminɛ a ye furu bɔ a bɛ furu waraka a bɛ fɔ o de ma ko fasakh a bɛ furu waraka ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ nka n'a fɔra k'a tɛ jaga bɔ a m'a fɔ ko jaga ye haramu ye mɛ a t'a bɔ an tɛ furu sa dɛ o kɔni na kɔni an tɛ furu sa dɛ denmuso a nana fɔ k'a cɛ tɛ sɔn jaga bɔ ma an bɛ cɛ nɛgɛn de an b'a ko karisa e tɛ jaga bɔ mun na tiɲɛ na mɔgɔ ɲɛ bɛ wari min na ne bolo a b'u ɲɛna ko nin bɛɛ ye n ta ye ne ta ye fitinin de ye nin na ne tɛ ma se jaga bɔ ma walima tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la jaga bɔ nin a ye dugawu kɛ n ye a limaniya de tiɲɛna fɔlɔ mɛ jaga kɔni ye tiɲɛ taalen ɲɛ min na bɔ o mɔgɔ sugu an t'o ka furu sa dɛ an b'o nɛgɛn de f'a ka jaga ko nin de faamu a k'a bɔ o b'a yɛrɛ sa nin baara fila la jumɛn ka girin seli de ka girin seli ta n'a ye nin fɔ dɔrɔn dɛlɛ de bɛ d'a ma furu bɛ sa mɛ jaga t'a la an tɛ furu sa a ma kɛ kafiri yɛrɛ ye a b'a ka baara dɔ de kɛ mun bɛ a lase tasuma ma mɛ a tɛ kɛ kafiri ye hali n'a donna jahanama kɔnɔ a tɛ domi nin b'a yira an na k'a fɔ ko seli tɛ fɛn fitinin seli ye seliba de mɛ an fɛ yan nɔ an ye seli la gosi ka seli kɛ ka fuguri bɔ daba da la walima worobilanji la walima doni dɔ de b'an kunna dɔrɔn an k'an kun bɔ doni kɔrɔla la a banna an ka seliko kɛra ten de o de kama an bɛ seli bi mujarradi solati ka seli ni seli suura ye mɛ an tɛ seli ni ala ko ye o de kama seli ma se ka jogojugu ninnu bɔ an na n'o tɛ an bɛ seli min kɛ walahi ni seli ni jogojugu man kan tɛ ka fara ɲɔgɔn kan anw na mɛ an bɛ seli la ka seli halisa jogo min man kan tɛ k'a ye maa dɔw la selibali la o jogo bɛ anw na an k'an yɛrɛ ɲininka an ka seliw bɛ ka taa min seliw tɛ ka k'a kɛcogo la dɛ o tuma na k'a f'i ye dɔrɔn i k'a faamu masaba ala ka kuma na minnu donna tasuma kɔnɔ o ɲininkara mun y'aw se yan k'u ko k'an kun tɛ selikɛla de o ka jaabi fɔlɔ kɛra mun ye o ye seli de ye ko anw kun tɛ seli ولم نكن نطعم المسكين wa fantan minnu kun b'an kɛrɛfɛ k'an kun tɛ fɛn dɔw fana ma dɛ dɛsɛbaatɔw an kun tɛ hinɛ olu la dɛ o fana jalaki b'an kan ha ولم نكن نطعم المسكين ko fantanw miskinaw an kun tɛ fɛn k'u ye dɛ an kun tɛ fosi di miskinaw ma o de fana juguyara sa kun t'u la dumuni fantan bɛ kɛrɛfɛ dɛsɛbaatɔ bɛ kɛrɛfɛ i ka sira t'a la nin ka jugu dɛ wallahi nin ka jugu kuma tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ balimaya kɔnɔna la ne ko n k'i kana dɛsɛbaatɔ bɛ kɛ fugari ye n'o tɛ i bolo b'a jɛ dɛ maa dɔw bɛ yen n'ala y'ale garijɛgɛ foni dɔrɔn fɛn tɛ minnu ko a b'o bɛɛ kɛ fugari de fugariya tɛ koyi garijɛgɛ ni ala ta dɛ mɔgɔ dɔw bɛ bange ɲɛna yan ka kɔrɔba ye ɲɛna ka sɔrɔ i b'i ka bitigi la sugu kɔnɔ yan e yɛrɛ taara a ka denguli la o tigila maa bɛ kɔrɔbaya dɔɔnin dɔɔnin o denmisɛnnama yɛrɛ bɛ na i nɔfɛ sugu kɔnɔna na i ye maa min tɔgɔ yɛrɛ da o tigi bɛ bɔ a nɔ la dɔɔnin dɔɔnin ka bɔ a yɛrɛ la dɔɔnin dɔɔnin fo e yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka jagokun ta ka d'o ma ala bɛ tila ka barika don o ka jagokun na ka garijɛgɛ foni o yɛrɛ tɛ da bitigi kelen ma bitigi 2 3 4 fo dɔw b'a fɔ an t'a ka bitigi yɛrɛ hakɛ don sugu la o dɔw yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ a t'ale kunɲɔgɔn kelen kɛ mali yɛrɛ la a bɛɛ la a bɛ avion kɔnɔ dɔrɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ affaire bonyara e min kɛra sababu ye ka jagokun d'a ma e yɛrɛ b'a ɲini ka dɛmɛ ɲini a fɛ pour que ɲɛ ka d'a kan o
o ti kolokolo barai nin ta ala ka ko yewa ala ka ko de do no ta na nga ko do ma min goni solla o de kanga se folo de ma min solla o de kanga se angane solla e wulla me ko fe clara ka sene na la ko ti adamadiya tabulu lanti so amada ika famu ko kalante afamu ko jenyate afamu ko bonyate afamu ko tufangate ni fende ka bo ala yoro la ka dofsa ni doye akoko nana anga kila ka sabala kan fene ko de ka fsada no tay mo chama ngali manachi yanda be do ra sigilendo akatabal nin kuna anya ba di influence meto la daga bana mabli dola bo te meto yoro mina dro aba kun free ala ko ngona ma fushi famwal ala yarati todi ya kunu ba ma wati ni cheni mana nya na ya ngoni ni fitini na mana na nya na ya ala kunti kulisi janu kulisi sulmani ne kumala ya enga ko la jobe daga bana mabli la ne be ngamuto koroninga hala te wuli ni ma pousse abala jalaki de damne sisansa o cey yo soro chugo mi o tinyini de ala minyo do makale sigilento akatabali kuna bala de jalaki wa masugo be wallahi bana bala o ti do toro sodda baga bana o bana nyogona tola ngamma ta fala kan ngo yake asiri ya bana aka jugu katimanga jiye bana beka aka jugu na be nga mati bana doyela ni ma be do ogi hasiri rati fe ma ka do kale hasiri me hal na ka bua be fasa ani noro bala noro bi chie kada kale mi alla de be kelela ngala do ko sno ngo be tige ka bu nyela udale glansan kale reta do ala ni ndini makumi rena hasiri amaina ay do kala ka bele jilen ki shika bua o nala e doni ndema fantaw ni dese bato mi bi krefe ki kana nyina ko de ifene ka hinu la ki ka doduma ko tumana kum munaw donaya walam nakun nut'imul miskin kan kunte miskina wala dumini o fana no be antala aha wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna an kun kera nakhudu an kun be yere chogobake ma'al khaidin chogoba bawfe o koro kan tige ka bwala kola kan tugu mawko mamunun kasra shita ala kola an no de kan ta manyoy afara ko fen mai o karanga baraketay wa kunna nakhud ankum chugo bali de ke ma al khaidin kafraire chugo babawka o koro kira kumara nabi nyuma kumara be kumara anyam bawlu betama kafo kamman sago de ke o yere sago ke de nan tantige makasinga mfa baro yere sago ke o de nan tantige makasinga mfa kana takiyama o de wa kunna nakhudu ma khaidin ankum be an yere chugo ba kafraire chugo babawka ni yere jelaki da inshallah o kora fe nyumai e baga laje kunu na kunun te koy hal ni sisa naje ni nyoko na chama mbade be e be kuma ma do fe ba koy ayaw jando reta la saka ne toy ne kungote machine sirala kuma tanga nyala banto kan qur'anu nu ko nga vie privée ni koy be kuma ma fe nga vie privée e vie privée ba na vie privée teo anga vie ye kuma ude enana ma de bolo ma de fene na ni bolo vie be ka privé chogoti mais maseka mabla maseka maladi maseka fushifa mama nga vie privée otumana besna ka nyoye ka nyontoy otumana nunu do na tasuma kono o ka jabi wara do fene karani ko ala mabaga umada aforanka na feminke ala sosola kanta bolo kunyoye de wa kunna nakhudu ma'al khaidin kan kumbi chogobali ke ka fara chogoba bawka وكنا نكذب بيوم الدين أما بنا على أنفل كيما من كيا أنكم مدالا كوني مكيرة وكنا نكذب بيوم الدين كانكم بكيما دون غلونتيا أما دالا كو كيما كو يتشي كانكم مدالا كو كيما يتشي أنكم نبرلا كانيرا كيما نغنايا نتا أما دالا دا كيما كوني مغجما يتاكا على ساكا دسد galon chama ti mara kiyama goni nada mamun ko galon do de kacan ka mun ko kiyama ko yake ta la telman siga me jiyan wuli la fanyre dati do di de anyrem dati chama ti mara nganya na mayare da menen sanje ko jiyan be wuli de mer santa ko non yo dati chama forada kabini kafir bo kawati u bala kiyama do ne don jumai jiyan be wuli don jumai adogolen adama den tabulo fen dogolen do de curiosité bila wala curiosité bila hali demsen fitini ni minan do datugo ka famo wakana sen ma yani ngana yani kana e beta soro ya daile ka alaje curiosité bada madena de anyere tabulo de yoyi odi am fa dama yere blaka yiri deni do arjina kono
anta bolo kiyama wuli don donbaliya an fɛ a kɛra sababuya caman ye dati di dɛ yani l'an 2000 ka se a kun ma ɲɛna k'o tɛ se o waati dɔ tɛmɛra ya a kun bɛ mɔgɔ ɲɛna ko 2000 tɛ se dati caman de dira l'an 2000 kɔni ko diɲɛ bɛ wuli nin kun fɔra ya a bɛ maa caman ɲɛna ko tiɲɛ de don o de kama Uganda a san Uganda 1999 décembre kalo la Noël sen fɛ kɔni ka mɔgɔw ka campagne ba kɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ni fidèle ye alabatola ye k'a bɛɛ kana n'a ka wariw ye sanu min b'i bolo warijɛ min b'i bolo compte bancaire min bɛ yen bɛɛ kana n'a ye ko ka d'a kan le 1er janvier l'an 2000 ko diɲɛ bɛ wuli chrétiens de bɛ ka nin fɔ église kɔnɔ mɔgɔw ye diɲɛ ka wuli ka sɔrɔ an y'an yɛrɛ di Ala ma o ka fisa diɲɛ ka wuli ka sɔrɔ an kun hakili t'a la k'a bɛ wuli yɔrɔ olu fɛ yen kɔma ti ɲɛma sɔsɔ abada ɲɛma ye ni kuma fɔ kɔmaw dara la kana ni nafolo caman ye jabandiya don kana nafolo caman ba ta k'a d'u ma k'a fara fara ɲɔgɔn kan mun bɛ bila sagi kɔnɔ k'o bila o kɔnɔ mun bɛ bila bɔrɔ kɔnɔ k'o bila bɔrɔ kɔnɔ décembre a 31 su k'a dugu jɛ premier la mɔgɔw bɛ église kɔnɔ k'u taar'u yɛrɛ di Ala ma ko diɲɛ ka wuli k'u to seli la chrétien u ye église daw de tugu k'a fenêtre tugu k'a daw sɔgɔ yɛrɛ k'a bɛɛ bloqué ka tila ka tasuma don église la mɔgɔ bɛ église kɔnɔ ka tasuma don la ɲɛmɔgɔ minnu yɛrɛ ye wari fara ɲɔgɔn kan hali sini maa t'u ta yɔrɔ dɔn yɔrɔ diɲɛ bɛ wuli k'olu to boli la nka chrétien fitinin minnu bɛ église kɔnɔna la o y'olu bɛɛ faga k'a bɛɛ faga nin cogo la diɲɛ kɔni ma wuli mais olu ka diɲɛ wuli la dɛ parce que ni sara kaba o ye diɲɛ wulilen de ni sara kaba o ye diɲɛ wulilen de a ma mɛn 2013 yan an kɔrɔ yan a kibaruya jɛnsɛnna hali sugu kɔnɔna ninnu na yan o ye dati dɔ fɔ ko jumadonya dɔ fɛ ko bɛɛ k'i labɛn dɛ ko o don juma o kunɲɔgɔn juma ko diɲɛ bɛna wuli o fana bɛɛ tɛmɛra k'an to fiɲɛ sama la yan an ma taa fɔlɔ koyi an bɛ taga kɔni mais an ma taa aw kɔrɔtɔ kun ye fɛn jumɛn ye ka datiw sigi sigi a la Ala ma dati fosi fɔ fɔlɔ a kɔni fɔra jumadon dɔ don mais dati jumɛn fɔ a la Ala m'o fɔ dɛ hali ni kira min ka di ka tɛmɛ an bɛɛ kan a ko Ala kira ma i t'a dɔn dɛ wa n t'a fana f'i ye dɛ bɛɛ ka baara kɛ ni diɲɛ wuli dati kun fɔlen don anw ye an tɛ kɛ tan o an tɛ kɛ tan o n'a kun fɔra ko diɲɛ kun bɛ wuli 2020 diɲɛ bɛ wuli 2020 n'o de kun fɔra an ye e kun b'a to yen kɛ 2018 i bɛ tuubi de ka baara juguw dabila san 2 dɔrɔn ka tuubi diɲɛ ka wuli k'i tuubilen sɔrɔ i ma sa i silamɛlama wa o marasali kun bɛ dɔw minɛ u tɛ Ala bato abada fo n'a waati surunyara yan'o waati fana cɛ n'Ala kun y'i minɛ dun a kɛra kasara ye dɛ o de kama fɛn dɔw ka dogo an na an ka hɛrɛ de b'o la ka tɛmɛ an ka bɔ a kalama dɛ n'an bɔra a kalama wallahi an ka hɛrɛ fosi t'a la o tuma na k'u tora nin cogo de la u b'u yɛrɛ cogoba ka fara yɛrɛ cogoba baw kan ka tila ka kiyama don nkalontigiya ko tiɲɛ t'a la k'olu tora nin bɛɛ de la tan حتى أتانا اليقين حتى olu tora ta أتانا اليقين ko fo saya nana olu sɔrɔ dɛ ko fo dengɛnɛya yɛrɛ yɛrɛ nana n'o ye saya ye saya nana anw sɔrɔ k'an to nin yɛrɛ marasa la jaa kiyama ko ye tiɲɛ ye nka maa ti taa bada f'i ka sa an kɔni tora nin na nkalon don an bɛ yɛrɛ cogo b'a la ko fo saya bere nana walo anw kunna o de y'anw se kiyama ya hatta atana al-yaqin ko fo dengɛnɛya nana n'o ye saya ye فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما تنفعهم شفاعة الشافعين ala ko suruna doni ba ka suruna doni te fosi nafani manuni nata ma do be ali doni jahannama ko ibe bo suruna doni ba to ibe bo menunu ko suruna doni ba shi ka suruna doni te nafanya nuni ala kala be tayro min alayhi salatu wassalam kata tenda la rushi koro kana ala deli ala ba fodi ikun korota ikan wele ngi jabi ikan deli ngi so ika suruna doni kenye mai ngoti gila ma ka suruna doni mine ala yɛrɛ de bɛ nin ordre de ala kira ma alayhi salam ala kira b'a fɔ ala ye ko ala ne kɔni tɛ diɲɛ bi dɛ ka n manton kelen to jahanama kɔnɔna la n ti tiɲɛ o y'a sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ jahanama sɔfa la ala bɛ mɛlɛkɛw bila k'o ka taa maa o maa bɛ yen k'a bɛ jahanama sɔfa la ka sɔrɔ miskala zarati ɲɔgɔn limaniya b'a dusukun na n'o sara ko mɛlɛkɛw k'o bɛɛ sama ka bɔ yen ka na n'o ye riwaya dɔ la maa o maa bɛ tasuma kɔnɔ akhriju minan nar
ma be tasuma kono ayo labbo ni miskala zarati nyogol limaniya ba duskuna yana kasa walma o tawhidu kumba kono yana kasa kako bela bo tasuma kono ba ira ala kira ka sorna duniya na fanya yana ngo bela nununte bo kada ka sorna duniya kate na fanya melekeu tabani dere nun tabani kan nabi nyuma taba ka kira ere taba janama kono dembe dona jahannama kono arjina kono dembe tara atobe to fenjumai oye ala yɛrɛ ka hinɛ ye jahanama kɔnɔ maaw la an b'a fɔ fɛn dɔ m'an fɛ yan ko grâce présidentielle i bɛ taa sɔrɔ sanyɛlɛmaw la président bɛ décret dɔ bɔ kasɔkɔnɔden ni maa hakɛ a y'olu bila liberté la o ka taga yɔrɔ président bɛ to k'o dɔw kɛ dɔw yɛrɛ bɛ bila condamné à mort nka président bɛ sin k'o ka peine yɛrɛ dɔgɔya ten ko k'a labila n'an b'a fɔ a ma ko grâce o grâce ɲɔgɔnna dɛ ala bɛ n'o ɲɔgɔnna kɛ jahanama kɔnɔdenw fana na ala kira ko ala b'i bolo fa jahanama kɔnɔ siɲɛ 2 o mɔgɔ hakɛ n'o jinɛ hakɛ k'olu labɔ tasuma na k'o di mɛlɛkɛw ma a ye ninnu ko a k'u bila ka taa arijinɛ kɔnɔna na o fana bɛ yen nka hali ala k'o bolo fa ko 2 ni maaw tɛ sɔrɔ o fana kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ninnu ta bɛ kɛ khalidina fiha abada de sa o de fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in sɔrɔna doni baasi ka sɔrɔna doni tɛ ni maaw nafa k'u sara selibaliya kan alisa bi yɛrɛ nɛgɛ de la e tɛ seli i bi maa dɔ ye ten yen maa ŋaniya ka ɲa sa ŋaniya de ye fɛn bɛɛ ye walima i bɛ dɔw yɛrɛ ko karamɔgɔ yɛrɛ ma bɛn ala sa e ko an t'an yɛrɛ lafiya nin ko la wa karamɔgɔ ka bɛnbaliya ko la o t'a bali fɛnɛ e fɛnɛ n'ala ka ci ɲɔgɔn na dɛ e jɔ t'o la dɛ tiɲɛ yɛrɛ dɔnna sa o n'o tɛ karamɔgɔ bɛnna fɛn dɔ la e ma o dabila dɛ karamɔgɔ ma jɛnɛya daga an fɛ yan dɛ est ce que karamɔgɔ ye jɛnɛya daga yan an bɛɛ bɛnna kan ko jɛnɛya ma ɲi dɛ ɔ e dun bɛ k'o kɛ an bɛn'o kan mun ne t'o dabila gulɔmi u bɛn'o kan ko ye haramu ye e dun b'o kan halisa sobiya ye ɲɛti b'o programme na karamɔgɔ jumɛn y'o daga i bolo hakili a bɛɛ ka masabu kɔni na sobiya ye haramu ye nka halisa e ɲɛ bugulen b'o kunna ye jɔn y'o daga i ye o b'a yira karamɔgɔ bɛnna fɛn caman kan yan o t'e jogo yɛrɛ la mun bɛ arranger dɔrɔn i bɛ nin de k'i dalaminɛ k'a ye ko karamɔgɔ yɛrɛ bɛnnen tɛ ko la e maa dɔ fana taabolo ye dɛ nin diinɛ ko kɔni an b'an yɛrɛ lafiya o karamɔgɔ yɛrɛ ma bɛn a la dɔ ko a finen dɔ ko a jɛlen mun ko a jɛlen i tɛ tugu o kɔ hakili la jɛman fana ka fisa ni finman ye dɛ mun ko a jɛlen don e ka tugu o kɔ walasa e ka lafiya o tuma na k'e bɛ to nin cogo de la suruna dɔɔni baasi tɛ yen mun ka suruna dɔɔni min ye nafa ye kɛmɛ kɛnɛ kan aha. فما لهم عن التذكرة معرضين فما لهم عن تذكرة معرضين ala ko mun de bɛ ni maaw la n'u b'o kɔ don ka bɔ ala kɔfɔli ma ala bɛ kɔfɔ yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ ni maa ninnu ye ye aw tɛ ye kuranɛ kalan yɔrɔ la ala kɔfɔ yɔrɔ si tɛ a bɛ yɔrɔ min wajulu kɛ yɔrɔ la i tɛ ye e tɛ ye misiri kɔnɔ fɛn o fɛn ye ala ko kɛ yɔrɔ ye e tɛ ye ko mun de y'i bali ala kɔfɔ ma dɛ i dankun yɛrɛ ye fɛn min ye e ko k'e t'o kɛ kɔrɔ ala muɲunen dɔ dɛ n'o ale bɛ t'i den ka kalo sara sara e de b'i den ka kalo sara sara mɛtiri ye nka ni mɛtiri ye kalan daminɛ den ka sara si t'a la a bɛ kulonkɛ ni yɛlɛw ni fɛnw na kana lajɛ k'i bɛ kalo sara sara dɛ o bɛ degré de bɔ k'i wele a ye kankari da nin ye n'an m'a da ye an b'a gɛn dɛ alors que e bɛ ka wari sara n'an m'a dabila dɔrɔn o bɛ sin k'a gɛn ten a y'a renfort ka bɔ yen b'a gɛn ka bɔ kalanyɔrɔ la pewu ka sɔrɔ a bɛ wari sara yɛrɛ la munna a ma nakun dɔ kalan na i nakun ti kulonkɛ i nakun tɛ nin ye e nakun ye ka kalan de kɛ nin fana nakun ye ala bato de nka ale ma nakun dɔn a y'i kɔ don o la o de y'a lase tasuma ma ala ko mun de la ninnu kɛra kɔdɔnba ye ale ala kofɔli ma an k'an janto dɛ dɔnnikɛlaw bɛ na aya ninnu de ta hali i tɛmɛtɔ la n'i ye wajulu kɛ kɛnɛ dɔ ye i k'i jɔ dɔɔni militi damadɔni i ka dɔɔni lamɛn a la o kɔfɛ i ka sɔrɔ ka taga o bɛɛ ka fisa mɛ Bukhari bɛna n'a hadisa dɔ ye ko mɔgɔ 3 delila ka na ala kɛra sɔrɔ wajulu la alayhi salam maa fɔlɔ o sina k'i magɛrɛ ka n'i sigi fɔ ala kɛra kɛrɛfɛ maa filanan o maloyara o tora jama cɛ la o ma jama cɛ fara ka na maa sabanan o nana yɔrɔ min na dɔrɔn o tɛmɛra ten k'i kɔ don ka taga ala kɛra bɛ wajulu la a bɛ ka nin 3 bɛɛ la kɔlɔsi ala kɛra tilara yɔrɔ min na alayhi salam a ko a t'a jɔ n ka maa 3 ka kibaruya fɔ a ye o ko ala kɛra o jumɛn ye a ko maa 3 nana sisan k'an to kuma na ko dɔ y'i magɛrɛ ka n'i magɛrɛ ne la fo ka n'i sigi yan ko tigi y'i magɛrɛ ala de la k'ala fana y'i magɛrɛ a la ko mun tora jama la o tigi maloyara ala ma k'ala fana maloyara a ma mun y'i kɔ don ka taa ko y'i kɔ don ala la k'ala fana y'i kɔ don a la ala kɛra nin de fɔ ten sallallahu alaihi wasallam o b'a yɛrɛ k'a fɔ maa man kan tɛ k'i kɔ don ala ko la dɛ ala ko bɛ fɔ yɔrɔ min wajuliw bɛ kɛ yɔrɔ min kɛnɛw bɛ sigi yɔrɔ min e ka sira t'a la kuma tɛ maa min bɛ kɛlɛ kɛ misiri sigiɲɔgɔn
ka kele ke ka micro manga magandoro yoro ma famu folo de seli wele be ke yoro shetene be boli ka boyini ala ye ka du kunaja wato wati seli wele kambe doyi shetene tina se ka du kono itala tanola nga do bi kele de wuli ka jo ayam toro islamia mani befo ayeni keta ayeni ke nere islamai an fayre de kunyanga dugo almamin volay nan kunti ma to nyota ne an kunti ma to nyota mangan de bi wuli ki joti para ko mi goro manga nama fango seli wele chaman ba ni ngo fana ala kira ka tasiraide na ala kelengele min befo o be do fana toro wushi sokono na hijija ala ko kani toro da ika herebe mu no do yi ala ko munde be awla nawbaka ko do ka bo ala ko fo matande aha كأنهم همر مستنفرة كأنهم نمان كيرا إن همر فلنقرني جامع دي همري أفتني ني حمير نو يأكلي ni fali gen abe boli cogo mina mustanfira ni dona na ka fali gen abe boli cogo mina ka mabo ala ko nunu fana be mabo ala ko foro la iko fali geni o be boli cogo mina ko kelembe iko fali mi mana gen o sendege ka de cogo mi ko fana be mabo ala ko la o cogo de la aha فرت من قسورة koni fali bolla waranye yora fali be boli ni warata ko itaka boli don ni fal nimbe boli abaka boli cogodi abe ire sago boli la walma warabaka ge o boli do ni warabaka munge ani ire sago boli o ekele o tegele wallahi ni warabaka bagange aka boli shite ko fe na mamuke ni wara kele ka mene adesera nata mashite josayanya de ni wara kele ka mene adesera o de wara kwal no tabi se boli fenfela bak ala fla kan nun ke ko falide kafiri ku misala ke ina fo fali ko keleme ina fo fali ni kuruni muna bolila ka bolla wara di fenenye kaswara ay min al asad abulla ka bo wara di nye wara nyesranya ko de ya bolini chokola aha بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة بل ala ko ni yere te koy yuridu kullu mur'in minhum ma kelin bebaka natanu nun chelade an yu'ta suhufan munashshara ko gafe yere kelin do kada tigima o kore muyi aka gafe kada ma kini molola amma bara nyuma min ke aka to sara nyuma sura ala fi o de gari chama enda imma bara nyuma min ke kiyama kene kala ke ka gafe di ma bonya kono ki ka kitabu di ma ni kini yan vai ko chama mbodi nyini ko ka surata wadda kama kiyama kene ka mɔgɔ caman bɛ taa fɔ kiyama kɔ dɛ maa caman y'a yɛrɛ don arijinɛ kɔnɔ kaba ka sɔrɔ o tɛ arijinɛ tɛ ten o maa caman y'ala yafa ma kawa ka ala yafa ala kɛ maa t'o garanti ta dɛ hali a ti bɛn maa min sara silamɛ don e yɛrɛ dalen b'a la i ka ko ye ninnu kɔni donna arijinɛ kɔnɔ kaba hali o fɔli sariya la o tɛ bɛn wala tuzakku ahadan ala Allah a kana maa si de sanuya ala kɔ la karsa koni e ala ya faranu nun koni mawta nyana be arjina kono munde bo yirela wama yudrika dhalik Usman bin Mazun ala kira tirike kuno kabini kira make kira ya alayhi salatu wassalam ala kira hijra le katam Madina Usman bin Mazun hijra la ala kira nof o teriya ida kadu islamia ala ka klaka hijra ala kira ire kira fe mogola ma folo mi sara Madina o kira Usman bin Mazun ne atara Usman bin Mazun shudo ayre de jigna nayi kaburu kono nan ka gabakurun do da ka kaburu kunyan fana akone be mbalma surun to be shudo ni krefe mbo doni ni gabakurun de ka tamashin bla kaburu la ni gabakuru yi ala kira yake sallallahu alaihi wasallam Usman fatura domi o wulafe muso do tara kata do do ala kira e ala ka jira anya me ki balma ke fatura ala ka yafam ala ka hinala e ni ngoni ala yafarani makabani mbar jina kono ala kira ko wama yudrika dhalik munne bo yire la kabar jina kono e ko ala kira islama kunja islamed akuntini baraka wa akumbo ke ano mata arjina na vitami ala kira ko ye koddu gole kanu fo afodure ba jigi abe arjina na me kana fo ka be arjina kono muso ya tatu aku me muso ma convengi ko sobe atara muso yi da shufe shu kono na ala muso sugo Usman bin Mazun na abe yoro do sanfe ji chama mbaka bula dugumalala fenkene chama faleno no akere fela fenana rambulo yarjine de sisa parce que ji baga boli dugumalala fenkene chama faleno falenen dugu jara yoro mena doro musoni vitesse tara la kedafe
ako ala kira kunu ne ko ima ngaba arjina ne ko ne kanu fo ala yere de yayira na be arjina kono e ala kira ke ala yewere la chogodi e ay arjina kono chogodi ako nya ya sigilen do fendo sanfe jiw baga boli bola kere felala fengene chama falenenu o ta arjina yo ala kira ko ay ko ya ka bara nyumande ko ta arjina ko ya ka bara nyumande ni bela ala kira te fe ka dayele musoyi aka jagele ya soro ka fo ko usman be arjina kono ka soro ala kira yere ba do abi kira yere ba do o kira ye dan do ni nga kuma la nga biye ka nga kuma ke cogo la jeb andale me ma fen fela na sara wallahi amba fo ko karsa be arjina kono kam ro do ere sa do mana be sana do ma nga mango telma ma nyuma no ngo fala e sana ha kalma ma nyuma no musa me klina kana halaka kaburu sini ama gele asura ame singa ni beta ko noro nyona kasuruti kele yere e kabina le masa santi kana asa do be na sana do ne ma ala kira sa don sama na koy otuma ale kam manyuma ya ka boni kira tayo ha an kana fe unda nywana an ga do de ke o de kafsa ka fe na tige ala ka ko mande Allah taala otuma na nun ta kira ni la ala de la ala ko kaka de ni kelen kelen be kitabu de kaduma o kinin bolola o koroyi o ka gafe ka ta ka duma gafe mi no yere kelenu ko de kadu ye ko ka surati tede aha كلا بل لا يخافون الآخرة كلا ala ko atiten koy balla yakhafuna al-akhirah mimma nun tisra kiyamanya ma o masrana kiyamanya wallahi be kiyamanya sigi yani kasa na mami be yere chugo bani yere marasani klungela o tigi masra kiyamanya de ni sira na fon fenye iba jato ba ko a ijonga janto ni rola a ijonga ni nge nga fara be sai be wuli kiyama keneka hali sai de be yere klungeni yere marasal ko tigi masra kiyamanya de balla yakhafuna al-akhirata ko kuma tiɲɛ yɛrɛ mun ye k'u ma siran kiyama don de ɲɛ aha kalla innahu tadhkira kalla ala ko a dun tɛ ten koyi innahu kuranɛ min filɛ nin tadhkira ko wajulu kan de do dɛ wajulu ko de do maaw k'a minɛ k'i yɛrɛ waju n'a ye ko kuranɛ nan'o de la ka sira yira aw la k'a yɛrɛ waju ni kuranɛ ala ko a y'aw yɛrɛ hakili jigiya ka waju ni kuranɛ ye aha فمن شاء ذكره nayi maa min diya k'i yɛrɛ waju nayi maa min diya i k'i yɛrɛ waju ni kuranɛ n'o de f'i ye n'aw ka silamɛya tɛ fosi de fara ala ka masaya kan aw ka kafiriya ni murutili o tɛ fosi bɔ ala ka masaya fana la ɔ nayi maa min diya ni silamɛyara o silamɛya nafa bɛ e de kan ɔ ni kafiriyara o tɔɔrɔ fosi ya miskala zarati a tɛ se ala ta'ala ma faman sha'a zakara nayi maa min diya iki yɛrɛ waju aha وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة وما يذكرون قوتي أو يرى وجو تغشلا إلا أن يشاء الله كفني وجو لك تغو من يمسبا الله تعالى جاء هو أهل التقوى ala de kakan ka kala nyasranya dungeye ala nyasranya tigi wode ala yere wa ahlul maghfira ala de jurumun ya fatigi o koro ka yere waju abe bo ala de yoro la de ni yere kanale be ala ko siraka ala tanoda ne bodi fiu wallahi ala kaslam ya no gaye akafsa ala ka miliyar dima ka surete dinena akafsa nay ka miliyar tigi te nduro ka ni so jana e ka sura fillen parce que an bɛ tununen don nata badingɛ de kɔnɔ nafolo ka k'i kun dɔrɔn n'o tɛ ni jogo tiɲɛna ka tɛmɛ sɛkili min wulu t'a kan an ka sira t'a la an b'an den ta k'a d'i ma an mago si t'a la nka i jogo ka ɲa ka tɛmɛ sahabaw t'a kan ni fɛn t'i kunna i ɲɔgɔn maalankolon t'an fɛ yan e bɛ ten dɛ e ma hali kunun furu an tun bɛ ɲininkali min kɛ ani bi ta kelen don wa ni cɛ bɔra muso nɔfɛ an fɛ yan kunun i tun bɛ fa ye ka ɲininkali kɛ k'a bɔra du jumɛn kɔnɔ a fa ye jɔn ye o ka dugu ye jumɛn ye kamaleni yɛrɛ maa sugu jumɛn ye ni ɲininkaliw de tun bɛ kɛ i t'i nafolo ko kuma yɛrɛ mɛn a la nka bi ɲininkali fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye k'a bɛ mun baara la de a ka baara ye mun ye yɔrɔ a bɛɛ ka fisa i k'a fɔ o waati k'a ka baara ye wotoro puze de ne ma da la n'aw ka musogoni n'o bɛ ɲɛnabɔ tuguni dɛ a ka kɛ seli waati si tɛ fɔ a kɔ silamɛ ɲuman nka ala k'e dahirimɛ dulon yɔrɔ bɛɛ wotoro puzeli ma an m'a fɔ i ti muso sɔrɔ koyi nka i k'i ka muso ɲini yɔrɔ ɲini dɛ i bɛ muso ɲini yɔrɔ min o woloma yanni i ka se yen n'o tɛ kuma bɛ f'i ye e yɛrɛ nalen min kɛra duguba kɔnɔ i bɛ nimisa a la i b'a fɔ hali n ka segin an ta ninnu bilara nata kow de la o ala ko dɔgɔyara ko ninnu kɔnɔ o de ye furu ninnu fana bɛɛ tiɲɛ sisan
tuma Allah ta'ala ko yere waju ate bo na be bo ale ala de la wale ala de ala nyesrenya tigi ya ngala nyesrenya ni ala fe ala de jurmu ya fatigi ya nga jurmu ya fa ni ala fe amba ni ala fe ala nyesrenya ma ala ka dambela jirem jurmu ya fa nyuma ala ka mbela jirem jurmu ya fa ni suran fana be ban yoro la no suratul mudaththir ka be aya biduru an woroma anyi munun fa ko no abara kele ala ko no wanye fe munun fora ka nyeshi kafiru fana ma nimisa kola ala kaneni aw bela jilen kishi ka boma o batso ameta suran kura werela ni ala sona o suran to waye ko suratul qiyama ko jo senkan ko fo sura ka wuliki joyi senka o ko fo sura